Lamine, Clédo Lamine Dio. Avec moi la radio Saramala, tonton Bec ma Saradela, tonton Bec Clégue c'est fort. Alaka barikade o émission, alaka barikade o IRL, alaka ison ibemini, alaka ikbemini noya, tonton Lamine Foye. Lamine, aye konjumange, tonton Lamine, aye konjumange, tonton, aye konjumange, tonton, aye konjumange, tonton, aye konjumange, tonton Lamine, aye konjumange, tonton MBK, aye konjumange, tonton Cheki, aye konjumange, tonton, aye konjumange, tonton Musa, aye konjumange, tonton Alifa, aye konjumange, tonton Akete, aye konjumange, tanti Logo. Aye konjumange, tonton. Aye konjumange, tonton Sisi. Aye konjumange. Laila, Laila, Laila. Ala boni mo ko je kene adam angala payo kano Laila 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 ala boni mo ko Laila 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 ala boni mo ko je kene adam angala payo Laila Laila ala boni mo ko Laila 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 Karamo ye bijo alimu besebu Karamo besebu sebu marle besebu Karamo besebu mamadu kurati besebu Karamo bekama karamo bekama Karamo be wolani karamo be wolani Karamo be dua bubu sira me dua Karamo be kolani ndure me kolani Karamo be pomo sire yo be pomo ala boni mo ko de kelenye adamangala Laila ala boni mo Laila Karamo be jiwo tumani me jiwo Karamo be dili sidi be dili Karamo be dili modi be dili Karamo be dili umujalo be dili Karamo be ngwena amedi be ngwena Karamo be tuba Karamo be tuba ala boni mo ko de kelenye adamangala Laila ala boni mo ko Laila ala boni mo ko de kelenye subadangala Laila Karamo be senu film di be senu Karamo be kalaba film di be kalaba Karamo be muzabu ko na jai me muzabu Karamo be jirando sanado kudu jare be sananyado Karamo be sanado kudu na jai be sananyado Karamo be sanado yasa jai be sanan ala ko ni mo ko de kelenye adamangala bayo Laila Karamo be nyoro njege be nyoro Karamo be nyoro pule je be nyoro Karamo be boro njege be boro mono Karamo be haraina Karamo be haraina
Karamogo be kamisara kamisara karamogo be kamisara karamogo be dotrola jagi jai be dotrola karamogo be kemu umuro be kemu karamogo be sira baru be sira karamogo be kulukora be kulukora karamogo be jigrani jage mali jigrani ala ko ni mo ko de kelenye sumana ngala bayena Laila ala ko ni mo de kelenye adama ngala Laila karamogo be nyama sanga madu bole be nyama sanga karamogo be filadu ngon ba so be filadu karamogo be kindango yabu ba me kindango karamogo be tuba karamogo be tuba karamogo be kibangolo mamadu jagi de be kibangolo karamogo be panama sirigu be panama karamogo be badala adama me badala karamogo be bayangara adama me badala ala ko ni mo ko de kelenye adama Bako manja jula bari adama ni wala jaga adama ne jaga majru kame ko ko lokani jaga bendu ko langon boko no memur ko trawole masu wada wangi bula de songuna de ka sawale sonu ko maja ma jaga ra su to boko no adama ni wala Magara ne bichi wasale ngoro Majila bani ngoro do ninguye Wala ju awdo ne wala la tu ko maja ha wala ju gani to Janam nam nale Jaga babli ko ni janyo maja Mala sajle ko maja badala ma arawa dawla daw manja sonu ko maja ma adama ngam misri ci daw manja ka bo babile ko non ngacca ko do su daw go no da adama wa adama ne wa moye ni mo do da kelanye wa blog yo do da mo ga moriye wa nzuro fri do da mo ga sumaye jara mo do zile misri la ma do nga su bo adama jara adama ne jara ne mangone fi wori gola wani mangone fi sanu gola jaga ne mangone fi nyogola wani mangone fi delu gola na ala ka kanu tanu nyonjo jaga mali woli ju benezu jaga mali sego benezu katika kama no le bagoroba wele aba wele le woli la ta ta goroba ko jaga goroba boro jaga na tika kono kasana do abudu jara wele kayasa jara wele kanzumana jara wele oluka delu dini kono ni monte mi de go mono jaga sana yo boro jara nana maka banyu wele jaga banyu wele ka wasana do jaga ne moye sokola ya ne chini je jaga banyu wele ka wasana do jaga misi suko kotanya wa bakoro ni suko kotanya wa sanatiki suko kotanya jaga wura bara suko kiranga banyu na belada jaga banyu wele ka wasana do jaga wura bara suko kiranga ako kulle go kiliga daro ka kiliga daro te ajuda kulle go kiliga ngala asenguru jale go ngala ma chacho adabala jale ma ngala nyudu ngakala ngada ngala nyangala ni tawolo ba koroda jaga namna minale jaga ma daro ta ma jana sunu kuma ja jaga ne to zo ba ye nyona ka ba sama do ma ngoro bla le male di ka ba sama do ne ka jula mate na ngala ta jula Masubu ada mana ulala, masubu ada mana? Maka dengan ni ulo sami sawani guru toka tila jamu tila makan nafolo tiki maka doni bagai. Jika mana sah satu orang kele buat busa punya dunia kono kele kibat terapanya. Jika buat busa boleh bunda dah. Ambalo anitle kledu kan bogo ambe bela jele fo dossier de naba aywa kanga folibo bela jelenga amboto
aywa dankun tigilamɔgɔw bolo makɔrɔ ka kɛnɛ don nɛgɛjuru ye 22 ni kelen funi futan kelen a bataki ye 76 43 70 45 ni mɔgɔ min bɛ bataki ci ni ma se ka nɛgɛjuru sɔrɔ a bɛ radio Clédou de kan ne ye tonton Lamini ye dɔgɔkun sa an bɛ ɲɔgɔn na sɔrɔ ka masala ani halisa an balimakɛ Lamini an balimakɛ ma fale an balimakɛ ma jigine a y'a ɲɛɲini wa a y'a ɲɛ sɔrɔ ko n'i y'a ɲɛɲini ni kanuya ye i b'a ɲɛ sɔrɔ n'i y'a ɲɛ sɔrɔ i balimaw minnu fana bɛ fɛ ka fɛn dɔn i bɛ dɔɔnin d'olu ma parce que dɔnni y'o de n'o ye Fode Musa Sidibe a y'a ɲɛɲini farafin jamana kan ka taa kun cɛ tubabuw yɛrɛ fɛ yen k'olu lasɔn u sɔnn'a ye u ye papier d'a ma an sɔnna taa baara tɔ ɲɛɲini sisan dɔnni ye fo ka taa i da dugu ma don min na o ye tiɲɛ i dan sɔgɔ ni ko i t'a bɛɛ ɲɛ sɔrɔ Fode Musa a kɛra fama ye dɛ a kɛra o ye tiɲɛ na dɔgɔkun tɛmɛlen an ye ɲana filɛ circulation na i b'a fɔ ko min ɲɔgɔn tun bɛna ɲini k'an sɔrɔ sisan an donna retard la k'an bɔ hakɛto ɲini kɛ mɔgɔw ye Clédou la sɔrɔli tuma dɔ la a ma nɔgɔ sira kelenba in min tilennen don an ma ni camion y'u da o sira kan walasa i ka radio la sɔrɔ a ma nɔgɔ Sidibe i ni fama nba tɔɔrɔ si t'u la bɛɛ ka kɛnɛ Marakalakaw b'i fo Marakala n'a nɔkan dugu bɛɛ an ka maire an ka sous-préfet ani an ka dozoba ani n terilamɔgɔw ani festival des masqués marionnettes labɛnbaga bɛɛ u bɛɛ b'aw fo ɲɛnajɛ belebeleba in kɛra wallahi a sera ka kɛ ala n'aw yɛrɛ barika a kɛra a ɲɛna a kɛra a ɲɛna bon an nana sisan kɔni an bɛ san wɛrɛ ta labɛn na n'Ala sɔnna o bɛ daminɛ depuis dɔ in banna don min na o dugusajɛ o bɛ daminɛ o dun kɛra o ye tile damadamani filɛ nin ye ka welewele bila tuguni seko ni dɔnko kanubagaw bɛɛ lajɛlen Marakala a ɲɛnajɛba in a ma jɔ Segu n'a Lamini Mali yɛrɛ bɛɛ don parce que Marakala ta tɛ Segu ta tɛ Bamako ta don Bamako ta tɛ Mali ta don Mali ta tɛ farafinna ta don n'a ɲana an bolo Mali tɔgɔ bi bɔ n'a ma ɲɛ an bolo bolo kɔni bɛ jɔ an na k'an dɛsɛra an dɔnko la an n'an seko la Ala kana an dɛsɛ an dɔnko n'an seko la fɛnw b'an bolo n'an ma barika don a la n'an taara barika don mɔgɔ wɛrɛ t'a la a tiɲɛni barika bɛ bonya kojugu o de ye an ka nin ɲɛnajɛba nin ye seko ni dɔnko ɲɛnajɛba nin ye n'o ye Marakala a sogobɔ ye bila fɛnw tɛ dɛ nin a ka ca ni san bayuru ye nin bi kɛ wa an sɔnna an ma sɔn a bi kɛ n'an sɔnna an tilela an ma sɔn an tilela a bi kɛ an faw y'a kɛ an mɔkɛw y'a kɛ an tulomasamaw y'a kɛ an bɛnbaw y'a kɛ an fufafuw y'a kɛ munna anw bɛ ka dɛsɛ k'a kɛ surtout que an ka wagati in yɛrɛ ka di fana ka tɛmɛ kunun fana kan kunnafoni ka taa ka cari o ka teli ni fɛn bɛɛ ye i sigilen Segu i ka ye sisan ɲɛ komi n'a ɲɛlɛ de don ka mɔgɔw labɔ ko kalama a ka teli ni fɛn bɛɛ ye an sigilen filɛ ne Bamakɔ k'an bɛ ka kuma ko Marakalakaw sigilen tulo b'an na fɔlɔ walasa Marakala k'i dɔn f'i ka lettre sɛbɛn o lettre yɛrɛ fana gudɔrɔn tɛ sira kan lettre bɛ kalo 2 kɛ sira la n'o sera f'i ka yala ka kalanba ɲini o kalanbaw fana k'o kalan a sɛbɛnlen don cogo min na o b'a turu a kunjugu sa mɔgɔ caman dangara fɛn dɔ nɔfɛ ka sɔrɔ a ka fɔ tɛ dimi kɛra mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ lettre sɛbɛnbaga n'a kalanbaga olu ka faute don olu sago de tun bɛ olu sago de bɛ kibaruya la kunnafoni la min bɛ lettre sɛbɛn ni min man d'a tulo ye a t'o sɛbɛn k'a b'i pan o kunna k'a sɛbɛn denkɛ ma ko a ko lettre sɛbɛnba ko sɛbɛn b'a fɔ a ye ko n b'o sɛbɛn cogo di a ko n y'a fɔ cogo min na sɛbɛn a ko Sidibe Traoré b'i kɛrɛfɛ yen Kolokani Modibo somɔgɔw bɛ di nba k'an bɛ lamɛnni jakulu bɛɛ fo Fode Musa yɛrɛ a fɔ k'a ban Mali kɔ n'a ɲɛ farafinna farajɛla kɛrɛnkɛrɛnnen an kanubɔw ka ca kosɛbɛ a dɔw bɛ fɔ Ameriki Wulematu
bɛ Ameriki dugukolo sanfɛ a b'a lamɛn kosɛbɛ kosɛbɛ ko ni se kɛra kɛrɛnkɛrɛnnen ko ka foli kɛ Maliyɛn bɛɛ la n ka dugawu k'u tunkarankew ye kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛn caman bɛ se k'olu sɔrɔ yen n'u tulo b'an ka kumakan ɲuman na u hakili bɛ sigi o ye tiɲɛ ye n jatigimuso bɛ jo i la Madame Kuruma Aminata Siribe ka foli lase a fana ma kosɛbɛ a k'u ka foli lase yɛrɛ ma k'a bɛ ka lamɛn kosɛbɛ kosɛbɛ Bɛlɛdugu n'a lamini bɛɛ de bɛ k'i lamɛn a diyara n ye Bamakɔ kɔnɔ a kɔ kan n'Ala sɔnna sago k'o diyara n ye Donso den n'a ba sago tigi Ala ye Donso den n'a ba k'u bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ dansɔgɔ ni ko Donso den a n'a ba o de kɔnɔrɔfili bɛ dɔw la ko Donso den a n'a ba k'o kɔrɔ ye mun ye fɔ tɛ wa hakilila caman bɛ se ka don a kɔnɔ a caman ba yɛrɛ parce que n'i ko donso yɛrɛ ka ɲɔgɔn fɔ u b'a fɔ donso den ni donso ba donso den donso denmisɛnninw ani donso baw donso jolenw mafalenw nka n'i y'a jateminɛ cogo dɔ la fana an bɛɛ ye sanɛ ni kɔntɔrɔn denw de ye a ka kɛ donso ba ye a ka kɛ donso den ye a bɛɛ ye kɔntɔrɔn ni sanɛ denw de ye kɔntɔrɔn ni sanɛ i ye nin ɲɛfɔ yan o de y'a to donso bɛɛ a bɛɛ ye ɲɔgɔn kɔrɔ ni ɲɔgɔn dɔgɔ ye a bɛɛ ye ɲɔgɔn karamɔgɔ ni ɲɔgɔn kalanden ye awɔ faamuna i ye kɔntɔrɔn ni sanɛ fɔ yan o fɔra kɔntɔrɔn ni sanɛ mais an ko o don aw ko ten de anw de ko kɔntɔrɔn ni sanɛ a bɛ fɔ de sanɛ ni kɔntɔrɔn sanɛ o de y'a cɛ ye kɔntɔrɔn de cɛman ye kɔntɔrɔn ye sanɛ ye musoman ye kɔntɔrɔn ye cɛman ye musoman de fɔlɔ bɛ fɔ n'i bɛ Modibo ka yɔrɔ la n'olu b'u ka sɔnni na olu t'a fɔ kɔntɔrɔn ni sanɛ olu b'a fɔ sanɛ ni kɔntɔrɔn sanɛ nka n'i bɛ dugu kɔnɔ n'i b'a fɔ n'i ko kɔntɔrɔn ni sanɛ mati a tɛ faamu a bɛ faamu mais munna aw sɔnna munna aw sɔnna a ka yɛlɛma kunjugu kan dugu kɔnɔ alors que aw ko sisan a bɛ fɔ de sanɛ ani kɔntɔrɔn ne yɛlɛma cogo de b'a kɛ oui mais munna aw sɔnn'o ma parce que yɔrɔ in y'aw de ka yɔrɔ ye o donsow ka yɔrɔ tɛ wa rond-point nin ma dilan aw de kama wa o kɛra aw de ka tamasiyɛn tɛ wa mais munna aw sɔnna a ka yɛlɛma parce que nin kɛra nin a kɛlen de don i b'a fɔ ko depuis inauguration don a kun kan voilà kɔntɔrɔn ni sanɛ n'i y'a ye kɔntɔrɔn ni sanɛ kɔntɔrɔn bɛ se ka bila ɲɛfɛ parce que sanɛ ye muso ye muso tɛ fɛntigi ye o k'u maa ja cogo cogo cɛ de ye dutigi ye donc kɔntɔrɔn ni sanɛ o tilemɛ ni sanɛ ni kɔntɔrɔn ye mais a ti yɔrɔw kɛcogo an y'a faamu c'est ça i y'a faamu dɛ sogomuso yɔrɔ donc kɔntɔrɔn bɛ se ka bila sanɛ ɲɛfɛ cogo bɛɛ la o ye musoya ni cɛya de n'i taara du kɔnɔ i bɛ du ɲininkali de kɛ cɛman na fɔlɔ n'o tɛ n'i y'a ɲininka musoman la n'a y'a sɔrɔ cɛman dusu ka bɔ a b'i ni muso bɛɛ gɛn ka bɔ tiɲɛ n'an tɛ binna a y'a hali bi o ye mara cogo a y'a hali bi a tɛ diya n ye koyi donc kɔntɔrɔn bila ɲɛfɛ o ye donc juguman tɛ o ye faamuyali dɔ ye ka tugu yɔrɔ dɔw la kɔntɔrɔn ye cɛ ye sanɛ y'a muso ye mais yɔrɔ dɔw la kɔntɔrɔn ye den ye sanɛ de ye ba ye komi mana bɛ n'a tacogo don yɔrɔ bɛ n'a ka taabolo don yɔrɔ dɔw la n'i y'olu ɲininka ko sanɛ ni kɔntɔrɔn ye mun ye u b'a fɔ ko kɔntɔrɔn ye den ye sanɛ de y'a ba ye i y'a faamu wa yɔrɔ dɔw la olu b'a fɔ ko kɔntɔrɔn ye cɛ ye furucɛ ye sanɛ y'a muso ye donc nin fɛn fila de bɛ a kɔnɔ mais a kɛra cogo cogo Mali ka bon voilà Mali ka bon a kɛra cogo cogo fɛn cɛman ani fɛn musoman d'accord o kɔni fan bɛɛ o de don a bɛ fɔ o sira de fɛ nka o adamadenw de don wa adamaden don bon bamanan tɔgɔ don wa bamanan tɔgɔ don bamanan tɔgɔ de don kɔntɔrɔn ani sanɛ oui bon i bɛ se ka min fara o kan parce que n'i y'a lajɛ cogo dɔ la k'a fɔ ko adamadenw don mɔgɔw don nka fɛn wɛrɛ b'a kan min tɛ adamadenya ye fɛn wɛrɛw de b'a kan min ka girin min ye adamadenya
dɛmɛ komi an b'a fɔ a juju adamadenya ye a juju adamadenya ye ka farankan ninnu barika de ka bon barika ka bon kojugu o de y'a to ko olu de ye donso sinsinbere olu de ye donsoya fɔlɔ o de ye mɔgɔ caman ka faamuyali ye a n'a a ɲɛ bi fɔ cogo min na mais kɔrɔwɛrɛw b'a la ni da tɛ se ka se olu bɛɛ ma a y'an bɛ taa dankun na an ka sɛ bilen b'an bolo ani an ka woro bilen dankuntigiw bɛ ɲɛfɛ anw minnu ye sɛ minɛbaga ni woro minɛbaga anw jɔlen bɛ kɔfɛ an dafalen don fura kɛnɛ bɛ bɛɛ bolo oui mais depuis an sigira kɛnɛ nin kan mɔgɔ mana dulɔ d'an ma dɛ ayi o mana o mana fɔlɔ dɛ mɔgɔ mana di bulɔ mun a fɔ de ko bulɔ a bɛ fɔ ko dulɔ a bɛ fɔ ko dɔlɔ ayi ne b'a fɛ ka a bɛ fɔ dulɔ de wa dulɔ ayi o ye fɔ yɔrɔ ye mais ninnu ka yɔrɔ la Moribo ninnu b'a fɔ bulɔ olu b'a fɔ de ko bulɔ bon maintenant yɔrɔ wɛrɛ n'i taara Segu yanfan fɛ olu b'a fɔ ko dulɔ ayiwa ɲɔ dulɔ a bɛ kanga ni koro ni kanga de ko koro ni kanga fabu ni bilenzu kɛlɛkɔrɔba ani kuraju tigɛ segin a kan tuguni koro ni kanga fabu ani bilenzu kɛlɛkɔrɔba ani kuraju tigɛ mais depuis an sigira kɛnɛ nin kan koro ni kanga ani fabu ni bilenzu ma se kɛnɛ in kan yan bon est-ce que o tɛna kɛ kalanden nɔ sisan n'i y'a sɔrɔ k'e bɛ fɛ ka bɔ dankun na parce que e tɛ se ka bɔ dankun na ten n'i mana ni koro ni kanga yan e bɛ se ka donsobaw bila ci la ten mais lamɛnbagaw de don olu de y'an bila ci la o donc an bɛ dankun na yan e ti welewelema da ayiwa welewele dalen don depuis an sigira kɛnɛ kan yan woro sɔngɔ ma na o min y'a la fitinin dulɔ sɔngɔ ma na dulɔ ma na sɛ ma na ba ma na jiginna bɛ dɔw la dɛ an dun tɛ bɔ dankun na an k'a datugu an k'u ka fɛn d'u ma an ka taa an bɛɛ k'i yɛrɛ ta nka n'an y'o kɛ fana jiginna bɛ sɔrɔ an na ayiwa k'an bɛ ka dankun sɔnni kɔnɔ dankun bi diya ni fɛn min ye o ye dulɔ sɔngɔ u dulɔ u bulɔ sɔngɔ u bulɔ koro ni kanga sɔngɔ n'Ala sɔnna ma an bɛ segin an kɔ dɔɔni an bɛna se Fode Musa ma i tɛ se ka taa Fode Musa i tɛ se ka bɔ yan ka taa Segu ka bɔ Segu duguba kɔnɔ ka taa Marakala n'o ye Segu ka mara dɔ ye ka taa nin ɲɛnajɛ ba in kɛ k'i ma ɲɛfɔli kɛ fo ɲɛfɔli ka kɛ an tulo b'i la an bɛ ɲɛfɔli min kɛ o ye k'a fɔ ɲinan ye san kɛrɛnkɛrɛnnen de Mali la ko gɛlɛyara élection présidentielle kɛra fɛn caman kɛra o y'a to festival dɛmɛkulu ba caman bɛ yen u si ma se k'u kan bɔ a ma u danna sira la nka jiginna t'u la jamana n'a cogo don fɛn bɛɛ n'a cogo don mais o bɛɛ kɔfɛ an kɔni y'an jija mɔgɔ minnu sera k'an dɛmɛ an dɛmɛ cogo la ni an bɛ se ka dɔw tɔgɔ fɔ n'o ye an ka sponsor principal ye officiel ye n'o ye Malitel Sotelma Malitel ye olu y'an dɛmɛ a dɛmɛ cogo yɛrɛ la bon caman wɛrɛw bɛ yen ministère de la culture y'an dɛmɛ première dame ka cabinet o y'an dɛmɛ kosɛbɛ o bɔlen kɔ ye an nana se segukaw yɛrɛ ma conseil de cercle y'an dɛmɛ bon n'i ko k'i bɛ dɛmɛba bɛɛ tɔgɔ fɔ n'i hakili panna min kun a bɛ kɛ kara ye nka an ka marakalaka yɛrɛw la maire y'a seko kɛ kosɛbɛ ale tɔgɔ Adama Sibi ni marakala maire don a y'a seko kɛ o kɔfɛ an ka député fana n'o ye honorable Yakuba Traoré a fana y'a seko kɛ kosɛbɛ o bɔlen kɔ ye komi an kun ye festival ni saniya ni lakana don ɲɔgɔn na environnement bɛsɛya don ɲɔgɔn na ka sigiyɔrɔ lakana ka bɛsɛya kɛ ka yɔrɔ jɛya ministère min b'o o kunna o fana y'a se kɛ a ka directeurs régionaux olu fana y'u se kɛ kosɛbɛ donc eaux et forêts ka se assainissement yɛrɛ ma u y'u se k'an ye kosɛbɛ donc an b'o foli kɛ sogow bɔra ka caya minnu ye sogo bɔ k'u fo k'u waleɲuman dɔn ka Yaya Kulubali fo kosɛbɛ ani foli ka kan i b'a dɔn Yaya Kulubali mɔgɔ min taara ni diɲɛ jonjo ye sogobɔ la o y'ale de Mali kɔnɔ i y'a dɔn a kɔni marakala ti fɔ a kɔ hali n'a bɛ mission na kɔfɛ a bɛ boli ka na bɛn festival ma
wala sa be se ka festival kan fɛ donc an b'o foli k'o ye bon sogobola minnu fana be Jamarabugu sogobola an b'u fo kosɛbɛ ka bozow fo Jamarabugu bozow olu minnu bɛ ji kɔnɔ sogo bɔ u ti ji kan sogo bɔ dɛ olu bɛ sogo bɔ ji kɔnɔ de min ɲɔgɔn tɛ diɲɛ fan si ni Marakala tɛ ka sogo bɔ ji kɔnɔ o b'o de kɛ sogo minnu bɛ ba jilafɛnw maliw bamaw jɛgɛ belebelew kɔnɔbaw faro sa belebelew u b'olu de bɔ ji kɔnɔ i y'a dɔn kɔni o ye koba de ye ko min ɲɔgɔn tɛ diɲɛ fan si ni Marakala tɛ olu kɔni a ɲɛnama wa u a ladegew minnu bɛ a sogolama ɲɛnama yɛrɛ k'a ɲɛnama yɛrɛ don Modibo tun bɛ yen Modibo ye dɔ kɛ ye a ye dɔ y'a la k'a ɲɛnama labɔ ji la kosɛbɛ bɛɛ b'i jɔ k'a lajɛ u bɛ ɲɔgɔn danfɔlɔ de dɛ dɛ a faamuna jɛgɛw ɲɛnama bɛ bɔ saw ɲɛnama bɛ bɔ maliw ɲɛnama bɛ bɔ bamaw ɲɛnama bɛ bɔ n'i y'a sɔrɔ k'i tɛ maraka jɔnjɔn ye i ma to ka t'i jɔ ye b'i taa danga la i tora ka t'i jɔ an bɛ tila k'a ladegew fana tugu parce que n'a min bɛ kɛ basi la o bɛ ja basi la n'i y'o kunu o bɛ ja i bolo tatɔ i kaɲan fan de fɛ an kɔni bɛ min ɲini sa o ye ka dɛmɛ ɲini mɔgɔw fɛ yalasa an bɛ se ka na o sogow jira Bamakokaw la fo Bamako yan festival des masques marionnettes an ka laɲini y'o ye an bɛ fɛ k'o kɔni boloda ɲina ka tugu a ka di mɔgɔ caman ye ko caman kama u tɛ se ka Marakala sɔrɔ ayi a ka gɛlɛn sira ka jan wa kow ka ca a bɛ faamu n'Ala sɔnna don n'a nataw la an b'o kuma fɔ ka don a kɔnɔ k'a yakubaya walasa bɛɛ ka se ka faamuyali sɔrɔ Fodi Musa Sidibe i kɔ yan an kɔni taara dankun na ne ni Modibo o diyara n ye bon ne kɔni ka dankun na taga kɔni ye nɔnsi tagaman de ye Modibo kɔni de tun bɛ ɲɛfɛ ani ayiwa a nɔkamɔgɔw an kɔni ne sɛbilen tun bɛ ne bolo ani worobilen a don tugura kɔ an ye ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn ye dɔɔni nka a ma sɔn k'a da don a bɛɛ la Siramugu tun b'a da ko fo ni Fodi Musa Sidibe da Modibo ye a ye a nɛn don fɛn dɔw ni ɲɔgɔn cɛ a y'a walawala a don a bɔ Siramugu tun b'a da sa nka a ye dɔɔni tu i n'a fɔ i b'a kalama cogo min na an ye seko ni dɔnko kɔnɔna la an ka laada min bɛ yen n'o ye ka denmisɛnninw to yen u fari cɛmanw ka cɛmanw to yen u fari ka kunbaya u fari ka se u farikolo ka jo ka fɛn dɔ kɔnɔ ni cɛlaka bɛɛ ka kan ka tɛmɛ o fɛ cɛlaka bɛɛ y'a sugu jumɛn de ye fɛn fɛn n'i bɔra nin kalama parce que hali tubabu dɔw minnu kɔrɔbayara ka san 50 sɔrɔ u y'u dɔw sigi nɛgɛkɔrɔ Bamakɔ yan o kɛra yan k'u sigi nɛgɛkɔrɔ dɔ kɛra hali a ma mɛn u yɛrɛ nana dɛ u sɔnnen ko k'aw ka laada nin ka d'anw ye dɛ an b'a fɛ a k'an fana sigi nɛgɛkɔrɔ i b'a fɔ ko aw farafinw fana bɛ cogo min na yarɔ o quelque part o y'a ye u sɔnna an ka seko n'an ka dɔnko matarafali ka na se fo nin wagati ma u sɔnna ye de n'o tɛ olu ka jamana in ka ɲi u b'a fɛn to dɔrɔn ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye ka sira foyi den kelen t'a la mais tuma dɔ la ni tuguru ka gafe ninnu kɔ i b'a a ye de ko ça évite les maladies ko parce que la peau qui est là les prémices là ko ko garde microbe don k'a bɛ fɛngɛ banakisɛw mara ko nka n'i y'a tigɛ ka bɔ yen k'i sanuyalen de bi to o ye fana ye kelen ye de banakisɛ yɛrɛ tɛ dɛ ko prémisse ni min bɛ ɲɛfɛla in na ye ko sugunɛ kunkurunin marayɔrɔ don n t'a dɔn n'i y'a faamu. N y'a faamu. Ko sugunɛ kunkurunin marayɔrɔ don k'i i mana taa sugunɛ kɛ cogo o cogo kunkurunin bɛ to a kɔnɔ n'i ye kurusi don dɔrɔn k'o bɛ to ka toni kurusi kan a ka ca ala fɛ ni mɔgɔ min sugunɛ kasa ka bon k'a bɛ tugu i kɔ u yɛrɛ ka explication de don tuma dɔ la n'i sigira k'u filɛ u b'a ɲɛfɔ donc olu min bɛ ka to k'an ka fɛnw na gosi ou bien même u m'an ka fɛnw na gosi u y'an bila k'an yɛrɛ ka fɛnw na gosi k'a nɛgɛ bɔ an yɛrɛ la u y'o de kɛ u filɛ ka na ɲɛbɔ nin fɛ an ye caman fɔ surtout que ale an garisɛgɛ donna ale la a diyara an ye parce que ale bɛ nɛgɛkɔrɔsigi kɛ a ye fɛn caman ɲɛfɔ nka a donna cɛyama yɔrɔw la ja ni sigira nɛgɛkɔrɔ i selen
i hakili dayɛlɛlen i faamuyalen k'a daminɛ i san 7 ka taa se i san 12 i san 15 san 20 dɔw ye weleli kɛ yan k'olu sigira nɛgɛkɔrɔ u san 20 an ka kamalenin dɔ tun bɛ munumunu n'an kɛrɛfɛ radio so kɔnɔ yan ale ko k'ale sigira san 20 yɔrɔ min na dɔrɔn san min da dɔ ko o ye muso d'a ma a tun bɛ kɛ ten fɔlɔ donc sisan fɛn dɔ de bɛ Modibo ninnu bolo n'u ye kamalenin sigi nɛgɛkɔrɔ ko e ni hakili dafalen bi ɲɔgɔn fɛ e ɲɛ yɛlɛlen don e bɛ kuma mɛn i bɛ kuma faamu n'i cira i bila la ci min na k'i b'a ɲɛnabɔ ko fɛn de b'u bolo k'a d'i ma i ni min bi sa ni ɲɔgɔn ye mais k'o tɛ se ka di denyɛrɛnin ma a dun cɛ bɛɛ ka kan ka se ka numukɛ ka o fɛn nin sɔrɔ a tɛ di fa ma a tɛ di ba ma a bɛ di i yɛrɛ de ma bolo ni bolo de don min b'i ka cɛya to i bolo fo ka t'i sa don min na saya kɔni an t'o bali dɛ i ni Ala saratira min kan i bɛ taa o la nka ko i ka kurusi jala ka to i bolo muso ma pɔrɔn ci la i ma tigɛ i yɛrɛ la cɛw jɔlen bɛ cɛya kuma fɔlɔ yɔrɔ min na i fana k'i jɔ i ka cɛya kuma fɔ ka sɔrɔ i ma jɔ i yɛrɛ la i ma ɲugun i yɛrɛ la i ma pɛrɛn ka kuma dɔ fɔ ka sɔrɔ ka fɛn dɔ f'i kɔnɔ parce que cɛw bɛ kuma la yɔrɔ min na ne sɔnnen ba t'i yɛrɛ n'i pɛrɛnna ka kuma dɔ fɔ i bɛ ŋunuŋunukan fɔ i bɛ fɛn dɔ ŋunuŋunu i bɛ ŋunuŋunukan fɔ a laban ye ŋunuŋunukan i dafalen tɛ i dafalen tɛ dɔ b'i jɛ o fɛn min bɛ Modibo bolo a Modibo ye kunkurunin tigɛ an danna sira la bi an b'a daminɛ o yɔrɔ la parce que an donna fo soloma bulon kɔnɔ an donna fo a ka dɔgɔtɔrɔso la a b'i sigi a ka fara kan yɔrɔ min na ka muru da diya ka kamelenw natɔ kɔnɔ kamelen minnu bɛ na f'a ma ko an fa ye n bila ka na numukɛ k'i bɛ cogo min na k'i kan fana kɛ ten ne ko Modibo n ko i dakɔrɔbɔrɔ la seda ko k'a ye cɛyakan de fɔ cɛyakan de fɔra kana n ma ne fa de ye n bila ka na ko Modibo k'i bɛ cogo min k'i kan fana kɛ ten ko ka tila ka o bangebagaw bɛ ka taa n'a ye Modibo fɛ o k'i puruti ka bɔ bangebaga la fɔlɔ an tun b'an puruti de ka boli ko bi puruti de ka tila k'i ɲɛsin Modibo ba ne ko n y'a to ala ma an danna ye de bonya b'i bolo nka an bɛ mɔgɔ 1 2 ta an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ n'a ye nɛgɛjuru ye 20 ni 1 foni fu 10 1 an bɛ dankun na an ka sɛ b'an bolo an ka worobilen b'an bolo ayiwa dulɔ de b'an jɛ yɛrɛ tilenna Walaikum salam Buba Kante i bi cogo di Lamini ni ka vesti flama minɛ n'Ala sɔnna ma nka an bɛ dankun na dɛ ka fulakɛ nana bi yan ɲɛnɛma bi yan n'i ɲɛ yan n dafalen b'i ɲɛ yan balimakɛ i ni tile an b'a ni tile aw ni ce aw ni baraji ne bɛnkɛ ni baraji an bɛ ni baraji Lamini o dun Sikasokaw ye wele k'u ma se ka don question dɔ mɛ da ko u ye question dɔ don da ko nka ci ye juru ye ko ka n balimakɛw ɲininka plasolakaw ɲininka ko fɔlɔ ko n'olu denmisɛnnama tun taara lɔgɔ tɛgɛ la ou bien fu bɔ la k'u tun bɛ bali ka dɔ bolo kolen ko mɔgɔw ko jinɛ ka bolo ko don k'u tun b'a fɛ ka o ɲɛ sɔrɔ quoi n'Ala sɔnna hakili la an ye dɔ fɔ la n'Ala sɔnna ma ne sori ka taa fo n'Ala sɔnna ma an ye dɔ fɔ la yan dɔgɔkun tɛmɛlen a ye dɔ fara la mais o sɔrɔla bangeni siraw fɛ komi den ma bange a bɛ sa donc a tɛ taa ni defo ma bila la u ye bolokoli b'o la nka jinɛw fana b'a kɛ jinɛw bɛ boloko ka taa lɔgɔtayɔrɔ la dɔrɔn jinɛw denmisɛnninw nama bɛ fara ɲɔgɔn kan an taalen lɔgɔtayɔrɔ la hali n'a sɔrɔ a dɔ bɛ se ka kɛ hali mɔgɔ kɔgɔlen la a bɛ taa kungo kɔnɔ yanni k'aw sɛgɛ dɔrɔn jinɛw bɛ dɔ bolo la o bɛ kɛ i bɛ bɔ a kalama hali salon a kɛra ne den dɔ la a basiman de bɛ na so wa a basiman tɛ na dɛ a bolo kelen kɛnɛyalen de bɛ na so don kelen jinɛw b'a kɛ siga foyi t'a la kɛra ne den dɔ la salon i y'a faamu dɛ nka fɛn minnu b'a kɛ kosɛbɛ a caman ye masa cɛman yɛrɛ de ka yiri yɛrɛ kota yiri dɔ bɛ n'i y'a ko e kelen t'a nafa dun mɔgɔ wɛrɛ b'a nafa sɔrɔ i fɛ fura foyi t'a la bon a caman bɛ sɔrɔ de fɛ ko n'o tɛ kalon tɛ quoi a faamuna voilà a faamuna Fodé Musa i bɛ dɔ fara o kan ayi nin ka ɲi tan an bɛ tɛmɛ an bɛ dankun na Ala ka hɛrɛw caya yɛrɛ tilenna allo kuma b'i bolo radio b'i kɛrɛfɛ i b'a faga radio b'i kɛrɛfɛ i b'a faga an ka ɲɔgɔn faamu
ayiwa ko k'aw bɛɛ lajɛlen fo kosɛbɛ nin tigi ko k'ale faw tun ye donsow de ye ko émission diyara ye kosɛbɛ k'ale bɛna n'a ka woro a n'a ka sɔlɔsɔngɔ ye a ko ne y'a fɔ ten mais a m'a tɔgɔ fɔ Alassane Camara fana ko k'a b'aw fo kosɛbɛ ko seko ni dɔnko matarafabaga belebele y'ale fana ye n'Ala sɔnna ma an bɛ Alassane Camara fo nka Ala kamarama yɔrɔ in o de kɛra ayiwa a basima yɔrɔ ye auberge Jamila wolu ko k'u bɛ k'an lamɛn kosɛbɛ Manden kɔnɔ ye k'u bɛ donsoba fo n'o ye aw ye kɛnɛ kan yan an bɛ mɔgɔ wɛrɛ ta nɛgɛjuru ye 21 foni fu 11 hakili la kuma min fɔra Buba ye a ye faamuyali sɔrɔ a la k'an bɛ cɛkɔrɔba fo kosɛbɛ Soribata Keyita yɛrɛ tilenna allo an tile tɔntala n b'a ni ce somɔgɔw bɛ tɔɔrɔ si t'an na oui an tulo b'i la aw bɛ ka kuma min kan Ala ye kuma ɲumanba de don fɔlɔ ko ninnu bɛɛ tununa sa u bɛ den sigi nɛgɛkɔrɔ hali dɔw tɛ se san 1 ma yɛrɛ o kɔni o ma ɲi tiɲɛ la an b'aw fo Ala ka sijan ni kɛnɛya d'an ma Ala k'an bɛɛ k'aw yɛrɛ lamɛn amina Dansɔ Eniko nɛgɛjuru ye 21 foni fu 11 an bɛ nin ta an bɛ tɛmɛ ni dankun kow ye yɛrɛ tilenna allo oui an tile tɔntɔla man ce a ka mission ka di yɛrɛ Ala ka bolo mɛn aw ka baara amina me tay foli diyara n ye Ala ka kanu to ayiwa Fodi Musa an bɛ tɛmɛ ka taa Kolokani Modibo fɛ an ka tugu a kɔ a n'a ka muru sigilen don a ko min ye n kabakoya dɔɔni a ko ni numukɛ sɔrɔla kamalen minnu bɛna k'u sigi nɛgɛkɔrɔ ni numukɛ dɔ sɔrɔla la numuden dɔ sɔrɔla la ko i b'o ta tigɛ yɔrɔ min na ko tigɛli bɛ daminɛ o de fɔlɔ la ko n'i y'o ta tigɛ yɔrɔ min na dɔrɔn ko b'a fɔ ko bon ko muru di yan ko n fana nin ye n filankulu de ko ne fana bɛ n mago jɔ olu la n'o k'a kɛra baara ye dɛ fɛn tigɛlen jɔlen b'e bolo i ka se tigɛlijɛ ta de k'i jɔ ka tɔw kɔnɔ k'i min kɛra i b'o ɲɔgɔn kɛ tɔw la ne ma faamuyali i bɛ taa sɔrɔ i tɔɲɔgɔnw na ne ma faamuyali sɔrɔ o la ne bolo ko jama kun fɔlɔ n'o ko woyi jama bɛ yɛrɛkɛ de ayi woyi tɛ se ka mɛn ale da o fo k'a sa fɔlɔ u tun bɛ marifani kɛ ka mɔgɔw vacciner awɔ n'u ko mɔgɔ fɔlɔ ma law école bɛ kɛ kasika ye ko bɛɛ de bɛ yɛrɛkɛ i bɛ école maître ye ka boli mɔgɔw i b'a fɔ n'u bɛ ka sagaw fara ɲɔgɔn Modibo hakili la an danna ye fini don yɔrɔ ani sɛbɛn min bɛ don solomadon in kan na an i ye dɔ fɔ o la i ko sigiyɔrɔw bɛ finiw bɔ ɲɔgɔn ma dɔw ta ye jɛman ye dɔw ta ye fini finman ye sɛbɛn dɔw ta ye zoro ye n'Ala sɔnna ma a ye ɲɛfɔli kɛ an ye o la kɛnɛya yɔrɔ aw bɛ taa tu kɔnɔ kalo 3 in kun ye mun de ye sisan tu kɔnɔna na ye voilà tonton Lamini an bɛ lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen fo k'e tonton Lamini yɛrɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya kan n ka n denkɛnin fo Jɔkɛ den tɛ kɔrɔkɛ den tɛ o ye Fode Musa ye ani Yɔrɔ Siribe parce que kuma de ye Yɔrɔ Siribe kun tɛ si bɔn nka n karamɔgɔ don daga mɛ nin ko koyi kɔnɔ ka jɛ a bɔ kɔrɔkolo Lamini tɛ ɲɛ ma a bɛ faamu Ala ka hakili ɲuman d'a ma anw fɛ Bɛlɛdugu Solomanidenw bɛ taa kuma kɔnɔ u bɛ kalo 3 kɛ a yɔrɔw latigɛlen don kɛrɛnkɛrɛnnenya o ye Sɛriwala Gwanzaraba dugu Sɛriwala Solomanidenw de bɛ taa kuma kɔnɔ depuis n'u boloko don kalo 3 n'u ni zema tɛ mɔgɔ wɛrɛ t'u ye hali n'i taara dumuni di i tɛ se guwa kɔrɔ i bɛ dumuni sigi yɔrɔ dɔ dɔrɔn dɔ bɛna dumuni ta zema de bɛna dumuni ta ka taa dumuni di bolokoden ma donc e ka maa saamɛ wa balo mais e yɛrɛ t'a dɔn nka u kɔni tɛ don ka ban fɔlɔ ni dɔ ma kɛ su ye nka n'u bɔ don tɛ t'o dɔn dɛ u ti don ka bɔ ban pewu fɔ dɔ ka sa dɛ fo Solomaden kelen ka sa fɔ kelen ka to a la nka tant que n'u bɔ don tɛ sokɔnɔma mɔgɔ si t'a dɔn dugumɔgɔ t'o dɔn mɔgɔ si t'a dɔn zema dɔrɔn kɔ o bɛ kɛ Sɛriwala Bɛlɛdugu kɔnɔ o bɛ kɛ Sɛriwala mara de kɔnɔ kosɛbɛ mais mɔgɔ jeli de bɛ don bon mɔgɔ hakɛ t'o la o bɛ dépend dugutigi yɛrɛ garisɛgɛ la dugutigi mana Solomaden minnu sɔrɔ voilà a bɛ se ka kɛ 50 a bɛ se ka kɛ mɔgɔ 100 yɛrɛ a bɛ se ka dɛsɛ o ma i y'a faamu dɛ nka dugutigi kunnani kɔni b'a daminɛ mɔgɔ 7 ka yɛlɛ
y'a faamu de tɔ ta tɛ kunangoya ye dɛ nka dɔ kunna ka di ni dɔ ye. awɔ garisɛgɛ bi dɔ la ka tɛmɛ dɔ kan. voilà donc o ye sɛriwala mara kɔnɔna ye. d'accord mais mɔgɔ sata in o ye ala ka kow de wa ou bien sigiyɔrɔ ka kow don fana parce que n'i y'a jateminɛ kɔni balo bɛ yɔrɔ o yɔrɔ saya bɛ yen. balo bɛ yɔrɔ o yɔrɔ saya bɛ yen. ayiwa Musa siramugu b'a da. a daminɛna. n'an ka cɛya tɔ n'a ka dɔ tu. n'ala sɔnna ma b'a cɛya tɔ n'a ka dɔ tu. a ka dɔ tu ka b'a da. parce que tuma o tuma ni solimadenw donna tu kɔnɔ fo dɔ ka tɛmɛ. dɔ bɛ tɛmɛ. est-ce que o tɛ don yɔrɔ in fana n'a a makama ye ou bien kuma bɛɛ tɛ ɲɛfɔ. kuma bɛɛ tɛ ɲɛfɔ. tuni bɛɛ tɛ kɔngɔ. a faamuna. ala ka kilima d'a ma. an bɛ kɔnɔni na pan yɔrɔ kunna. n'an bɔra o kɔnɔ bɛlɛdugu yɔrɔ caman bɛ yen solomanden bɛ sigi i bɛ kalo 3 kɛ ga kɔrɔ mais a bɛ kɛ so aw yɛrɛ ka so aw yɛrɛ ka dugu kɔnɔ soba kɔnɔ a bɛ se ka kɛ aw yɛrɛ ka so kɔnɔ komi a bɛ se ka kɛ dugutigi ka so komi a bɛ se ka kɛ kamalenkuntigi ka so. bon bolokoden tɔw kɔni bɛɛ bɛ se ka taa dɔ nɔfɛ nzema sababu la sinon bolokoden si tɛ ka so ni kalo 3 ma dafa. a dɔw bɛ kɛ numukɛ cɛkɔrɔba min yɛrɛ y'aw bɛɛ sigi n'aw bɛɛ bɛ dugu la peut-être aw bɛɛ bɛ tila ka kalifa la aw bɛɛ bɛ tila ka k'aw ka nzema de a bɛ se ka kɛ fana. ale de bɛ fana bɛ furakɛli kɛ. ale de bɛ se k'a kɛ komi hali n'a bɛ mɔgɔ bila la de ko n'o tɛ ale fana ka bolokoli tɛmɛnen kɔ ale ka hinɛ fana ka bon ni bɛɛ ta ye. ale min ye aw se nin ma kosɛbɛ ale hinɛ ka n'a tɛmɛna a furakɛli ka gɛlɛn ale bolo. hinɛ min b'a la a ka bon ni tɔgɔ ta ye. i y'a faamu dɛ. a ma hinɛ min k'a tɛgɛ don. o ye diyagoya ye hinɛ tɛ yen o. parce que denmisɛnninw bɛ na ni cɛya kan de ye. den min mana lamɔ ka a sinsin k'a ɲɛsin kɔrɔlen ma a yɛrɛ b'a dɔn ko min bɛ kan k'ale kɔnɔ a sigilen don n'o ye a bɛ fɔ a ye de ne kasira e y'i fa malo e y'i ba malo i y'i filankulu malo e y'aw ka du kuma suli donc denmisɛnnin yɛrɛ b'i labɛn de k'a kɔnɔ. a bɛ cɛya fari ta a bɛ dusu ta k'a kɔnɔ dusu fɔlɔ de y'o ye. est-ce que fɛn dɔ de tɛ ka ɲɛfɔ denmisɛnnin ye ten o ti k'a sigi nɛgɛkɔrɔ o t'o ye dɛ. wayi o ye a ka diɲɛlatigɛ belebeleba dɔ de dilen fila ma. fɔlɔ de dilen fila mani ye i yɛrɛ ka dusu yɛrɛ ma ka farinya i yɛrɛ ma ka se i yɛrɛ la walasa i ka se ka du kuma bɔ. debi n'aw bɛ bɔ diɲɛ la ka n'aw sigi fɛrɛ la dugutigi fɛ o y'i don n'o ye cɛya domaine kɔnɔ parce que o b'a sɔrɔ numukɛ y'a danafɛn ta ka d'aw bɛɛ kelen kelen ma wa kangari bɛ tila ka da i ye ko kana to muso k'a ye dɛ ni muso y'a ye dɔrɔn k'i sogoni bɛ k'i komi bugurinjɛ a bɛ jɛ de. o kɔrɔ ye mun de ye. jumɛn kelen. kana to muso k'a ye. ni muso y'a ye o y'a tɛnɛ can ye a tɛ ɲɛ bilen. fɛn min bɛ don i bolo. wala. danaya fɛn min bɛ don i bolo a bɛ gundo min bɛ kalifa i la. merci. n b'a kɔrɔ e filɛ k'a kɔrɔ de di yan tɔgɔ. gundo de don. gundo de bɛ kalifa i la o nka a tɔgɔ de ye fɛn. n'a fɔra ko fɛn ka ban o kɔni o bɛɛ ye gundo ye sa. a bɛɛ b'o kɔnɔ. nka bamanankan don quoi. oui o tɛ i ka s'i yɛrɛ la i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ wa. awɔ. i furumuso mana kɛ cogo o cogo. ale b'a ye i ka gundo façon dɔ bɛ yen i ka kɛ a marabaga ye. kosɛbɛ. i k'o kɛ i kelen pe n'i ka kunkɔrɔdonna. awɔ. o ye cɛya sira fana waleya dɔ fana bilalen ye solimaden kɔrɔ ka taa nka n'a solimaden nin taara kɛ den yɛrɛ nin ye a tɛ nin si sɔrɔ. a tɛ nin sɔrɔ. a dusukun tɛ lamɛn. dusu t'a la o. a tɛ se k'a sɔrɔ o. o tɛ fɛn kalama o t'a yɛrɛ kalama jango diɲɛ f'i ka bɔ diɲɛ kalama de i ka diɲɛ dɔn i k'a dɔn k'a fɔ fadenw b'i la. somɔgɔw b'i la kɔrɔmuso b'i la fa b'i la tɛnɛmuso b'i la bɛnkɛ b'i la olu bɛɛ de jigi ye e ye nin don olu bɛɛ ka kunkɔrɔta bɛ e kelen de bolo nin don a dɔnkiliw bɛ yen n'u bɔra fɛn na farifarinde fariyan na farifarinde fariyan na muso bɛɛ a ka di muso bɛɛ ye i ka se k'o da e ka se k'i da don o kuma na. ni den ma farinya o dɔnkili tɛ se ka da o. ne den kasira ka kɛ cɛkolo ye den tɔw cɛ la e bɛ se k'a fɔ k'i den farinya na. i tɛ se ka farifari dɔn. e tɛ se k'o dɔn. ou bien a ye banakɔta kɛ ou bien a ye jalamuna kɛ. voilà.
o si man ka sɔrɔ a la. Ayi o si foyi t'a la o. Sɔrɔla la. N'o sɔrɔla la o fana o ye numukɛ sago sɔrɔlen o. Parce que o nɔgɔmani ye ba ye ko n'o tɛ hali bɛ se ka tura don juru la. Jango n'o kɛra filaden y'a bolo. Walasa k'a ma kuwa. Surtout Siribelaka ou bien Diallo. O y'a don ne da la o. Donc walasa k'a ma kun. Min tura de bɛ d'a ma u saga n'a hinɛra u la. Ni hinɛna nɔgɔmani ye ba ni sɛ ye. Kono tɛ ni numukɛ wala a ba ma kun mais i n'a bɛn o bɛn sira la a bɛ gɔngɔlinin kelen sigi kun i n'a bɛn o bɛn sira la e n'ale de b'o kɔrɔ dɔn i n'a bɛn o bɛn sira la e bɛ se ka gɔngɔli sigi a kun dɛ nka a fana bɛ se ka hale fa nɛni parce que ale de y'a sera ka kɛ sababu de la a bɛ faamu an b'an lafiya m'a f'i ye cɛya kɛnɛ kan cɛya ka gɛlɛn dɛ siran tɛ yen dɛ ala ka kilen d'a ma a ka sɔn de. Majuruba yorondole dunu mano loy ni ngande jagane ni bamba ye nyona jagde bali ye nyona ka bo jigorone ma jagde bali ndaga bernda ye ndaga bitri wale ma ka sega ni kunane ye benga jagane ba jagde bali su lawle yani lo yanje kamara sa jurte nyagale jagde bali ye wajawara sigle ye ko maga duguna fe ma jamanu ma jagite amadu doso jagite purani wala lutula tumuro tunu ko ma so sar ni to ma nyanji le doso ba ye marasa ko salafu to gola ma marasa ko Modibo iko marasa te fo bela jele ye bɛɛ dɔn fɔli tɛ dɛ dankun tagabaga bɛɛ tɛ marasa dɔn ala ka climat d'a ma cɛ caman b'a disi gosi i b'i disi gosi i ka so kɛ nka cɛw jɔyɔrɔ n'i tora ka i disi gosi a ma nɔgɔn dɛ i yɛrɛ bolo b'i disi fara ala ka climat d'a ma nafolotigiya o tɛ mɔgɔ kɛ cɛ ye place dɔ bɛ na i b'i disi gosi k'i bɛ se ka ko kɛ i tɛ se ka fɛn kɛ i tɛ cɛ ye i tɛ cɛ ye cɛya a bɛ ɲɛɲini de k'a ɲɛ sigi k'i labɛn ka bɛn n'a ye cɛya tɛ ko i bɛ se ka mankan ci dɔ la ko k'a tigi minɛ sisan ko k'a datugu o tɛ cɛya ye i ma cɛya kɛ o ye o i ye ko dɔ kɔni kɛ mais i tɛ se ka wele ko cɛ cɛw bɛ ɲɔgɔn dɔn hali cɛw jɔyɔrɔ bɛɛ tɛ jɔyɔrɔ dɔ sɔrɔ cɛw jɔyɔrɔ cɛw jɔyɔrɔ bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don siga t'o la cɛya nin bɛɛ bɛ cɛya kɔnɔ ka taa bɛɛ bɛ cɛya kɔnɔ wa nin bɛɛ ye donsoya dɔ ye Furimusa ne bɛ se ka kɛ cɛ ye cogo di ɲininkali gɛlɛn n'i y'a ta a ta yɔrɔ la an bɛ kan ka minnu fɔ ka na dɔɔnin dɔɔnin ta o de bɛ mɔgɔ kɛ cɛ ye cɛya jujɔn ye olu de ye cɛya bɛ daminɛ ye mais n'olu tɛmɛn'i kan ko e bɛ fɛ ka don cɛya kɔnɔ k'i kɛ cɛ ye cɛbakɔrɔ f'i ka bɔ fɛn dɔ de la fɛn min bɛ cɛya sɛbɛntiya i la n'i ma bɔ o la i kɔni ye maa ye i bɛ maaya kɔnɔ nka hali o maaya fana fo fɛn dɔ de ka sɛbɛntiya e la o de b'a to e ye cɛ ye cɛya tɛ kuma caman fɔ ye cɛya jogo ka ca jogo ni sɔn de bɛ mɔgɔ kɛ cɛ ye ni cɛya ko dɔw pan'i kunna i bɛ se ka olu kɛ k'i dafa mais o kɔrɔ tɛ ni o cɛ minnu y'a daminɛ a daminɛ na ka na se fɔ sisan na o kɔrɔ tɛ ko n'olu bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na i fana ye cɛw dɔ ye
nga cɛw bɛ yen nka e bɛ k'a fɔ cogo min na tan ni o n'an ko k'an k'a daminɛ cɛya kuma daminɛ depuis cɛya yɔrɔ la o donc mɔgɔ fa de bi i ka cɛya labɛn k'i kɛ cɛ ye mɔgɔ b'i fa de ladege cɛya la n bɛ n sara Modibo la o yɔrɔ la fa ladege de ye cɛya ye i ma n'i fa ye sira min kan voilà ka tugu o kɔ nka n'i fa bila la sira kolon kan Modibo a bɛ gɛlɛya dɔɔnin dɛ o bɛɛ n'a fɔ ko don n'a taara fa ladege sira fɛ n'a fɔra fa mɔgɔ kana jate ko wolo fa an ta kɛ i fa filan bɛɛ y'i fa ye n'a fɔra fa hakili de don mɔgɔ tɛ mɔgɔ kelen tɛ e fa bɛ yen i b'a sɔrɔ e ɲɛma da i fa yɛrɛ kan i t'i fa dɔn nka fode musa n tɛ kuma tigɛ da pour que k'a misaliya surunya tɔntɔn Lamini yɛrɛ la k'a daminɛ ale fa la ka taa mɔkɛ la peut-être i bɛ se ka taa sɔrɔ olu caman min olu ma arajola kumakɛw nka bi e m'a kɛ de i bɛ se ka taa sɔrɔ i y'a daminɛ waati min na peut-être i y'a sɔrɔ i fa tila dɔ tun bɛ yen i b'a fɔ karisa kumakan ka di ne ye donc mɔgɔ bɛ don ko kɔnɔ i ka misaliya ta mɔgɔ dɔ kan o bɛ k'i fa filan ye o kɔni a kun bɛ kɔrɔ ani kun ye minɛ la o bɛ se ka kɛ hali kalanfa ye hali kalanfa i bɛ se ka cɛya minɛ i kalanfa bolo i bɛ se ka diɲɛlatigɛ misali ta i kalanfa bolo nin bɛɛ bɛ se ka kɛ bon sisan anw ka jate la n'a fɔra ko kari ye cɛ ye o kɔrɔ de ye a ma ɲinɛ a fa jugu kɔ a ma ɲinɛ a fa taabolo kɔ wa fa bolofɛnw fana b'a bolo ka fara o kan o de bɛ cɛya dafa awɔ tɛ wagati jan bɔ jamana tun bɛ jamanadenw dɛmɛ ka dusu don jamanadenw kɔnɔ ka cɛya waleya kɛ o tun bɛ kɛ jamana o ye kulu ye o ye kuluba ye o y'an bɛɛ ye kosɛbɛ jamana ɲɛmɔgɔ a tun bi jamanadenw bila kɛwale dɔ la min b'a to u ni dusu bɛ wuli u ni farinya bɛ wuli u ni tiɲɛ bɛ wuli u ni tilennenya bɛ wuli ka sira ta o ma mɛn o bɛ tiɲɛ o nana lagosi sira la o kɛra donc ni i y'a i faw jate minɛ n'i ma so n'i y'i faw jate minɛ so n'i ma tamasere ta olu la i b'i faw jate minɛ kɛnɛma i b'i tamasere sɔrɔ parce que fɛn fɛn ni i fa b'i filama ye i b'u dɔn o i t'u dɔn o i fa dɔ don k'olu ka kɛcogo ta hali dɔw bɛ kumacogo ta kɛnɛma ka na so kɔnɔ karisa tagamacogo ka di n ye a kumacogo ka di a fini doncogo ka di n ye k'o ladege ka o jogo fana ta ka fara a ta kan n'a nana n'a ye so ni ɲuman don faw b'a to a bolo ni juguman don u b'a la gosi ka bɔ a bolo a bɛ sira wɛrɛ ɲini donc cɛya bɛ ta yen de mais cɛya tɛ taa gɛrɛntɛ kɔ dɛ cɛya tɛ taa kolamuɲu kɔ cɛya tɛ taa se yɛrɛla kɔ a n'u ka don kobilen caman da fɛ i ka lawulima tɛ nka n'i donna kobilen da fɛ i ka s'i yɛrɛ la i ka s'i farikolo la i ka hakili la baara min b'a to i bɛ bɔ a da fɛ i ma malo sɔrɔ i ka se da la parce que da ye karaba ye da yɛrɛ de ye problème ye cɛya la da de ye karaba yɛrɛ ye ka tugu fɛn caman bɛ yen o gundo bɛ se ka tɛmɛ ne ni Modibo cɛ o y'an fila ni ɲɔgɔn cɛ ye nka ni e n'a bɛnna n'a ko Fode Musa y'a fɔ n ye ta a y'a fɔ n ye ta a y'a fɔ n ye ta Modibo sigilen a b'a kɔnɔna miiri ten ko ja Fode Musa yɛrɛ tɛ cɛ ye o a b'a ɲɛfɔ dɔrɔn voilà o ye ne ka cɛya lagosilen ye ayi o ye bɛ k'a ɲɛfɔ don ka tugu a tɛmɛna ne n'ale de cɛ bon e ɲɛ b'o tigilamɔgɔ la n'an tɛ bi la c'est à dire olu o mɔgɔ tun bɛ cɛya fana kɔnɔ n'i kun sara i su donnen kɔ namaw bɛ n'i su bɔ suruku n'i da ka fɛgɛ kosɛbɛ o ye gunu warakala de ye wa hali an bɛ don min na komi bi Bamakɔ n'a dugu bonya dɛ
Momo ci ye guno waraka ye wallahi hali ni su donna Bamakɔ kaburu don na Ala yɛrɛ ta kɔ suruku b'i sugo suruku fɔlɔ fɛn min ka yɛlɛma ma bonya ka suruku ta bɔ o ka dɔgɔ dɛ fɛn min yɛlɛma mana bonya ka suruku ta bɔ ka dɔgɔ voilà fɛn min bɛ se k'ale nomina ka na so sogomafɛnw na ko an n'u bɛ baro kɛ ka sɔrɔ an t'a dɔn suruku bala olu de bɛ yɛlɛma ka na so kosɛbɛ u bɛ se ka na npogotigi sawura la u bɛ se ka na kamalen zabura la c'est-à-dire u bɛ gɔrila cogo bɛɛ la mais ko laɲininaw don quoi o ye kabini diɲɛ bisimila ye ni donsokɛ de tɛ mɔgɔ si tɛ se k'o ɲɛ dɔn donsokɛ yɛrɛ hakili sigilen kodɔn ma a b'i kanto ten Fode Musa Suru a ka barokɛyɔrɔ la kuma caman kun bɛ ka fɔ ye dɛ a y'a hakili to a yɛrɛ la kuma kɔrɔma fɔra o Fode Musa fana b'a dɔn ba y'a fɛn dɔ jateminɛ Suru ne ma se k'a dɔn a b'i den ka gwara la o donni kama Fode Musa dalen don a la n'a jirala fa in na fa in b'a gundo bɛɛ fa ye ka ban n'a nana nin kɔ e k'a jateminɛ i bɛ dɔn a la k'a fɔ ko soma tɛ yani Fode Musa ka gundo don ale fana tɛri de ye ne a damɛni na a bɛ ne tantɛgɛ ma k'a fɔ ne yɛrɛ sera ba ma ko a kuma dɔ fɔ n ye cɛw na n ka f'i ɲɛna fana e k'i hakili fara ne ta kan mais dina n'o farala ne ta kan a jateminɛ nɔ ale y'a ni a Sudani na ka ban fa fana y'a Sudani la ka ban a bɛ na anw b'a si dɔn jamana ka sɔrɔ barokɛ jama tɔ si t'a dɔn mais an y'a si dɔn cɛkɔrɔba de fɛ Fode Musa tɛ taa kɔndɔrali kɛ bilen dɛ ne min ye terikɛ ye sa ne bɛ taa ba cɛna o don ya min fɔ ne terikɛ ye ca don an y'a ye a kɛra tan a b'a fɔ ayiwa a y'a hakili to a yɛrɛ la dɛ a ye sa da la dɛ donc cɛya tɛ se ka taa da kɔ f'i ka si da la n'i kɛra gundo warakala ye n y'o fɔ cogo min na toujours n bɛ segin o la an tɛ bi la i ma sanamaw b'i su bɔ fura t'a la mɔriya t'o la bamanan t'o la chrétien t'o la i kɛra mɔgɔ sugu o sugu ye f'i ka se ka gundo mara mais i ye bɛ gundo waraka la non a ma nɔgɔn e ye o ye tɛ ɲininka e ye wo ye e tɛ se da la muso yɔrɔ e ye wo ye tɛ se ka si da la nafolo ɲini yɔrɔ e ye wo ye si da la tɔɔrɔ ma ni tɔɔrɔ cogo o cogo se da in na n'i b'i ka delili kɛ i ka delili kɛ nka surtout que a ka di mɔgɔ dɔw ye u bɛ mɔgɔ dɔw ka fini ta dɔrɔn ka t'o ko yen fɛ walasa ka dɔrɔmɛ sɔrɔ o de ye kojuguba ye voilà hali bi n b'o fɔ dɔ ye n ka so Ala y'o cɛ o cɛ da k'a tɔgɔ bonya n'i ta ye hali n'a sɔn man ɲi n'i ma se k'a tigi tanu i kana lagosi jama na o ye kojuguba dɔ de ye nafolotigi b'o la faama b'o la dɔnnibaa b'o la lagosi man ɲi cɛ o cɛ tɔgɔ ka bon n'i ta ye n'i m'a tigi bonya i kana dɔgɔya sa hali n'a tɛ sira ɲuman kan a n'a kungo de bɛ ɲɔgɔn na mais n'i y'i farati cogo dɔrɔn e bɛ ka sɔ dɔ f'a ma n'o ma k'a sɔn ye e de bɛ lagosi Ala bɛ de lanfu ka barika bɔ i la i ka fɔta ni ka kɛta tɔgɔ in d'i ma kun min na e t'o dɔn a sɔrɔla cogo min na e t'a dɔn voilà n'e t'a senkɔrɔma dɔn i kana lagosi o kosɔn n y'a yanni k'i an don dɔ sɔn min bilara n'o ye sufɛdama pasa ye n y'o de fɔ layila voilà parce que jugu y'a gɛn ka bɔ a ka yɔrɔ la ka nkalon n'a la dɔw ko dɔrɔku tala don dɔw ko bulɔmina don dɔw ko walimuso minana don ne ko mɛ nin si kana dig'a la n ko nin mɛ ye nkalonjugu ye nka sini kɔni laharan tɛ jɛja dɛ ni laharanko kɛra tiɲɛ ye n ko donso caman bɛ don jahanama nɔ sini dɛ mɛ a bɛ don sufɛdama nin sababu la wa mɔri caman bɛ don jahanama nɔ sini dɛ nka a bɛ kɛ sufɛdama sababu de la i komi kerecɛnw bɛ se ka y'o la hali nkɔnifɔlaw yɛrɛ fana bɛ se ka y'o la i y'a faamu dɛ dɔnkili ye fɛn fasɔn dɔ ye mɔgɔ kelen tɛ o i y'a faamu dɛ bɛɛ de siɲɛ b'a la bɛɛ de jogo b'a la donc n'a bolo n bɛɛ ye cɛyaw kɔnɔna ko ye voilà Fode Musa Sidibe i ye Mali jugo de fɔ nin ye ɲɔgɔn na gosi ɲɔgɔn kɔ kuma la nɔgɔ ka ɲɔgɔn na nɔgɔ karisa aw dun kana ye tan dɛ nin mobili in kɔnɔ tan dɛ a bɛ ta hali ni to a ma mɛn a nana gɛrɛbuya kan ka gɛrɛ na yan o sina ka mɛnɛ nin cogo na tan u tɛ foyi la yirisun kɔrɔ dingɛw kunna npɔndaw la o kuma fɔli la a tun bɛna an ka sa a tun bɛna daraka dun ye ne hali pantɔla min tɛ ne fa de ye kurusi nin d'a ma hali ne yɛrɛ de la a delila ka ne ka kɛmɛ ale de sigilen filɛ nin mobili in kɔnɔ ta a bɛ ka tɛmɛ ale de filɛ nin baarakɛyɔrɔ na ta a bɛ ka tɛmɛ ale de bɛ yan a bɛ ka tɛmɛ u tɛ foyi la nin kɔ o kojuguba de ye kojuguba de ye n'i y'a ye bɛn tɛ yɔrɔ la n'i y'a ye yɔrɔ yɛrɛ ti barika nin fɛn sugu dɔrɔn de don kosɛbɛ bamananw b'a fɔ jɛnɛya ni nkalon ka fisa jɛnɛya ka fisa ni nkalon ye
k'a yete k'a dala k'a dala k'a yete k'a dala o kosɔn bamanan b'a fɔ ko jɛnɛya ka suwa ni nkalon ye yɔrɔ a fila si tɛ fɛn ɲuman ye dɛ nka sitana bɛ se ka mɔgɔ dɔ jɛnɛya la mais nimisa ko jugu a dɔw bɛ kɛ Ala bɛ yafa i ma mais nkalon a sitana ma di dɔ la ni Ala ma fara i kan kunangoya b'i sɔrɔ o la dɛ sendala Ala kana an da ko o ye cɛbakɔrɔya sinsinbere dɔ ye u bɛ fɔ soloma bulon kɔnɔ o yɛrɛ de y'a o bɛ dɔn fo k'o dɔn o yɛrɛ de y'a kosɛbɛ n'aw bi mɛn a kɔnɔ yɛrɛ o yɛrɛ la fɛn caman bɛ fɔ sema yɛrɛ bɛ se ka dɔ ye ten ka a bisigi ni dafiɲɛya ye k'a wele kɛrɛfɛ ka kuma dɔ fɔ a ye kosɛbɛ k'a lajɛ n'a bɛna taa fɔ tɔw ni mɔgɔ wɛrɛ bɛna fɔ n'a bɛna taa fɔ tɔw ye wa n'ale kelen fana taara fɔ tɔw ye hali ni mɔgɔ 100 don busanya 3 de bɛ ka mɔgɔ 100 bɛrɛ ale kelen kosɔn k'aw ladi hali n'i sɔ ka ɲi a b'aw ka jama dɔrɔn donc n'ale kelen bɔra ka tɔw to yen tɔw bɛ jama mais n'aw bɛɛ bugɔra ale kosɔn toujours tɔw bɛ hakili sɔrɔ karisa ka nin nafigiya nin ya nin sama donc mara de ye o ye an bɛ soloma bulon kɔnɔ an n'an ka sema kosɛbɛ u nana kini tasa sigi ko f'an bɛɛ k'an tɛgɛ ko tɛgɛ minɛn kelen kɔnɔ k'an k'an tɛgɛ don tasa kelenw kɔnɔ ko k'o dumuni kelenw dun ɲɔgɔn fɛ ko ka tila k'an tɛgɛ k'o tɛgɛ ko ji kelenw la k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka barika da ka tila ka taa sigi ka baro kɛ kɔrɔ jumɛn de b'o la foli Musa sira b'i bolo bon karamɔgɔ o sira ka surun ni fɛn bɛɛ ye ka tugu k'an k'an tɛgɛ ko tɛgɛ minɛn kelen kɔnɔ k'an tɛgɛ jigi tasa kelen kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ ka wuli ɲɔgɔn fɛ ka taa an tɛgɛ ko tɛgɛ ji minɛn kelenw la k'i tɛgɛ fila tereke ɲɔgɔn na k'i da jɔsi ka barika da ka t'aw sigi ka tila ka baro daminɛ denmisɛnw b'o misali ta kabini du de kɔnɔ kabini ma se solomani bulon kɔnɔ o b'a sɔrɔ o jogo donn'u la kaban du kɔnɔ bɛɛ bi jɛ ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ bɛɛ tɛgɛ bɛ k'o tɛgɛ ko minɛn kelen kɔnɔ kɔrɔ de b'a bɛɛ la mako b'o de la o kɔrɔ fɔlɔ yɛrɛ ye min ye anw de ye kelen ye o bi kelenya de sinsin mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kusamantiya tɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ e bi min na ne de b'o la n'a bɔra kɔrɔya sira nali la k'a fɔ tɛgɛ ko ka daminɛ kɔrɔ la ou bien tɛgɛ ko ka daminɛ dɔɔnin na ka tugu yɔrɔ dɔw la olu b'a daminɛ duguma ka yɛlɛ dɔw b'a daminɛ sanfɛ ka jigin n'a bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin kɔrɔ de fɔlɔ tɛgɛ bi ko ka n'a laban bɛɛ la dɔgɔnin na o cogo kelen la ni dumuni bɛ kan ka dun kɔrɔ de fɔlɔ bi wuli k'a laban dɔgɔnin na a ka ca la dumuni dɔgɔya dara cogo o cogo kɔrɔkɛ bɛ wuli kɔrɔkɛ de fɔlɔ bɛ wuli hali n'a ma fa ale ye lɔgɔmaya 1-2 sɔrɔ dɔgɔnin ka fa ka tɛmɛ n kan kɔrɔ de b'a la o kɔrɔ ko n bɛ n kan ka n janto n kɔ la voilà ne fana dɔgɔninw ne fana kun ka kɔrɔ ni minnu ye n ka kan ka n janto u la o de bɛ ka ɲɛfɔ kɔrɔ ye nin jogo la awɔ donc a k'a bolo don minɛn kelen kɔnɔ a b'aw tin don ɲɔgɔn na a b'a to a tɛ fisaya ɲɔgɔn ye e bolo bɛ yɔrɔ min na ne fana bolo b'o yɔrɔ la e bi fɛn kelen min ta ne fana b'o ta an b'a dun ɲɔgɔn fɛ n'an tilala wa solomaden bo yɔrɔ la a ka ca la dumuni sumalen tɛna kalaman de bɛna k'a kana fiyɛ a tɛ fiyɛ a ye nin gɛlɛya dɛ tafiya tɛ n'i y'a fiyɛ e ye barika bɔ a la tafiya tɛ n'i y'a fiyɛ n'i da ye e y'a barika ban min bɛ t'e kɔnɔ e y'o barika ban tuma dɔ la n'i tilara n'i tɛgɛ denkɔni lajɛ i b'o bilennen tɛ cori mais o bɛɛ ye cɛya yɔrɔ ye e tɛ si fɔ e tɛ siya fɔ i b'a ta cogo min na i b'a su ten wa i tɛ belege kɔrɔ ye mun ye i tɛ pressé preseli kɔrɔ de ye belege ye mais o yɔrɔ jumɛn bamanankan de ye ayiwa jamana in kɔnɔ ka bon koyi jamana in kɔnɔ ka bon dɛ mako bɛ parce que nin fana tiɲɛ fɔlɔ de ye ka nin dɛ an kɔni b'a fɔ segu ten an b'a fɔ de k'i ka kɔrɔtɔ i tɛ belege i tɛ belege i tɛ pressé i tɛ kɔrɔtɔ i tɛ pressé kɔrɔtɔ ni belege in bɛɛ ye kelen bɛɛ ye fɛn kelen de ye mais nin ye tiɲɛ fɔlɔ de ye
ka beleke nin kɔni mɛn tulo la ni Segu ka kan ye Segu ka kan don k'an bɛ Segu kaw bɛɛ lajɛlen fo dansɔgɔ ko ni ko i terikɛ kun bɛ téléphone na sisan Madu Keita Jose ko a ka foli fi ko n ka foli ko n ka numukɛ ni bɛ n kɛrɛfɛ a ko a kun bɛ n kɛrɛfɛ n'Ala sɔnna donc n ti beleke i b'a ta a kalaman ta cogo min na i t'a fiyɛ i b'a suna la ten i b'a don i da o bɛɛ n'a kɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn na o bɛɛ de ko mana guwan cogo o cogo e kan ka se k'i ni yɔrɔ sɔrɔ a la i kan ka s'i yɛrɛ la k'i ta ta a mana chauffer cogo o cogo kana kɔtɔrɔma bɔ don i k'i ni yɔrɔ ta i ka bɔ o de ye togoni nin ye o de ye nankalaman nin ye a ti fiyɛ tafiyɛ tɛ yen ventilo ko kuma tɛ yen ka tugu ni ko gɛlɛyara n'e donn'a kɔnɔ e n'a essayer ka jagoya i yɛrɛ hakilila nɔgɔya dɔ ɲini a kɔnɔ a n'o ti taa a fɔra i ka don a gɛlɛman de la k'i ta a ta donc denyɛrɛnin bɛ nin dɔn a tɛ se k'o dɔn taa denyɛrɛnin sigi nɛgɛkɔrɔ o bɛ nin dɔn a tɛ se k'o dɔn o bɛ cɛya i kan ka s'i da la tan i man ka kuma ɲɛfɔ o bɛ nin dɔn o t'o dɔn i kan ka kɛ dimi muɲu i kan k'i dusukun na min k'i disi gosi cɛ ɲɔgɔnw ɲɛna denyɛrɛnin b'o dɔn a t'o dɔn i kan ka kɛ i ɲɔgɔnna fɛ i teri fɛ i dɔgɔnin fɛ i kɔrɔ fɛ ka balimaya sinsin ka adamadenya sinsin i kana kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ ɲugun i kana kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ lafilili kɛ i kana kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min ko taya parce que ni jama jɛra ka fɛn dun ɲɔgɔn fɛ taya tɛ yen a bɛɛ jɛ i kelen tɛ tasa sama ka ma don i la an kɔni bɛɛ de b'o kɔnɔ jama ka jɛ ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ taya kuma tɛ yen ni e ye to tigɛ ne b'a tigɛ nin fana b'a tigɛ nin fana b'a tigɛ an bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ a suyɔrɔ la nin b'a ta su ne fana bɛ n ta su ɲugunin tɛ yen dɛ ɲugun tɛ yen k'a fɔ an bɛ ɲugun ɲɔgɔn na o tɛ yen dɛ nin b'a ta su a b'a digi a da kɔnɔ i yɛrɛ b'a bolo bɛɛ don a da kɔnɔna la a bɛ tila k'a tigɛ k'a dogo i fana b'o a bɛ tila o ɲɔgɔn daji ma kunu a b'o kɛ k'aw tigɛ di ɲɔgɔn ma ka tila ka taa sigi ka baro kɛ ka barika da Ala ye kosɛbɛ a ka ca Ala fɛ ne kɛra du marala ye i tɛ fisamantiya don i musow ni ɲɔgɔn cɛ i tɛ fisamantiya don i wolodenw ni ɲɔgɔn cɛ i t'i kɔrɔla fili i t'i dɔgɔla fili wa a mana chauffer cogo o cogo e niyɔrɔ bɛ sɔrɔ du balo la mɛnɛ i niyɔrɔ b'a la i niyɔrɔ b'a la f'a belebele wa ni tilali bɛ kɛ dumuni kunkanfɛn o ka kɛ sogo ye o ka kɛ jɛgɛ ye n'o tilali bɛ kɛ mɔgɔ min b'o tila o b'a tila a sago de la kosɛbɛ dutigi sago t'o la dɛ tilaba de b'o tila a yɛrɛ sago la a kɔni bɛ se ka ci mais a to fɛn min b'a sanfɛ kosɛbɛ ale sago de b'a la mais est ce que a tɛ ne a man kan ne ta caya dɔɔni ka tɛmɛ ala a yɛrɛ ta kan bon o b'ale de ma b'ale de ma sa mais kɔrɔ jumɛn de b'o la kɔrɔ min b'o la bɛɛ n'i ka turu bɛɛ ni place e kana kɔrɔtɔ a tɛ di bɛɛ ma don kelen ayi d'accord donc e kana kɔrɔtɔ e fana ta bɛ na i fana ka turu bɛ na i bɛna tilali kɛ don min na n'o nana i fana b'i sago kɛ i kana kɛ mɔgɔ hawujalen ye ko non ko ayi ka kɛlɛ wuli ayi ta caya ne ta ye non ma da kirikira non t'a la d'accord e y'a kɛ bi sini n fana bɛ tilali kɛ o fana t'a la o t'a la o kɔrɔ de ni min ala ye mɔgɔ min sɔn ka garisɛgɛ bonya n'i ye don min na i sigi o kɔrɔ i ka duwawu k'a ye a ta de y'o don ye i fana ta bɛna don dɔ la mais sɛbɛ kan hɔrɔnya kan tilennenya kan tiɲɛ kan n'i fana ta nana k'a fɔ ko non ko karisa ye dɔɔnin fitinin d'i ma i b'a ta d'a ma parce que ale tile de tun y'o ye kunun e fana ka tile de ye bi ye i k'i sigi k'i ta kɔnɔ ma fa kɔnɔ bonya kɔnɔ n'o digir'i la a bɛ f'i ye ko i sigi k'i ka turu kɔnɔ i ka don min na n'i yɛrɛ ka don nana don min na ni tilali gunni la i b'a tila i sago la maa tɛ kuma i fɛ ɲɛngoya t'o la mɔgɔ mana hasidiya t'o la i bolo mana bɛn min ma ka don min tɛgɛ o y'o ta ye a bɛ komi ni ala bɛ garisɛgɛw tila cogo min na a bolo mana bɛn min ma ka don min bolo don min na o y'o ta ye hasidiya tɛ ɲɛngoya tɛ ka karisa ye bi dɔrɔn a kole parle ɲumanin a garisɛgɛ ka bon bi ka hasidiya k'a ɲɛngoya ka wuli a kama k'a tɔɔrɔ k'a ta tiɲɛ k'i dula la i b'a fɔ ko sanction nin yɔrɔ t'e la sini parce que e ye
fɛn min siri e ni ɲɛngoya min y'a hasiliya bi e ni yɔrɔ bɛ tila ka d'o ma cɛkɔrɔbaw b'o misali jira denmisɛnninw na du kɔnɔ o de fɔtɔ tɛ Soloma Bulo la nin voilà ni a tilala e min ni jɔn'i ta la u b'a minɛ i la a bɛ minɛ i la ka di dɔ ma i ye min ta lajɛ k'o ta ka ca e jɔn'i ta la e ta bɛ minɛ i la ka d'o ma ka fara o ta kan sini ni min dir'i ma i bɛ jɔ n'o ye walasa i k'a faamu k'a fɔ hali diɲɛlatigɛ la i kana kɛ hasidi ye i kana kɛ ɲɛngo ye i kana kɛ bɛnsɔngɔnti ye diɲɛ garisɛgɛ mɔgɔw garisɛgɛ tɛ se ka kɛ kelen ye fo ka diɲɛ wuli voilà a bɛ donna a bɛ Modibo bolo bi e ko non k'e tɛ fɛ ka Modibo ye bi ko parce que Ala ye Modibo sɔn tɔgɔ la Ala ye Modibo sɔn nafolo la Ala ye Modibo sɔn dɔnni na e ko non k'e tɛ fɛ o ka kɛ e ɲɛna k'e bɛ wuli k'i nɔrɔ Modibo la i tɛ ka Modibo kɛlɛ voilà i bɛ ka i yɛrɛ kɛlɛ i bɛ ka Ala kɛlɛ voilà parce que i b'i t'o la hali fitinin min b'e bolo o bɛ minɛ la ka fara Modibo kan ka di Modibo ma Ala b'o kɛ e t'o kalama mɛ o kɛra ka ban o bɛ yirila zamɛ fɛ Soloma so kɔnɔ voilà ou bien Togoni na o bɛ jiri la i k'o faamu Soloma don kabini a bɛ fɔ don min na k'a bɛ taa ko Modibo y'a fɔ cogo min na bɛɛ ka fɛn mana don i bolo kabini o don kalan daminɛna i bɛ kalan de fo ka t'i bɔ fɛn o fɛn bɛ k'o kɔnɔ sa a bɛɛ n'a kɔrɔ don i y'a faamu o i m'a faamu o n'i bɔra Soloma don la n'i donna kɔmɔ la kɔmɔ b'a ɲɛ f'i ye n karamɔgɔ n bɛ dan ye o ye tiɲɛ ye i dan sɔgɔ k'a bɛ dan a ye siramugu min bon yɔrɔ n y'a fɔ a ɲɛna k'a ka na ni dulɔsɔngɔ ye n k'a fana jalen e yɛrɛ ma faamu a la k'a jalen don o ka na ni dulɔsɔngɔ kuma tɛ sɔn ka bɔ bilen e m'a ye halisa an ma se k'an sonsori dan kun na an n'an ka sɛ an jɔlen don koyi an n'an ka sɛ jɔlen an n'an ka worobilen jɔlen an ma sonsori halisa ayi awa a bɛ na ni dulɔsɔngɔ ye i ma Modibo dabɔlen kuma na o dɛsɛra pewu parce que ne bolo bɛ ka gɔn dulɔ ta ka na bɛ ka gɔni fɔ ten dulɔ ti ka da sinon gɔni kɔni tɛ se ka diya ni i ɲɛ fin diya a kɛra baara ye dɛ k'an bɛ Sikasokaw fo an bɛ Kayikaw fo kosɛbɛ Kulukoro tulo b'an na n'Ala sɔnna ma Wulematu ka bɔ États-Unis Modibo a ko k'i fo kosɛbɛ ko baro nin ka di Wulematu Makalu a ko i teri sɛbɛba don ko k'i fo kosɛbɛ han n cɛ bɛ sa mɔgɔ mɔ kosɛbɛ o mɛnna k'a dan sɔgɔ ani ko n'Ala sɔnna ma k'a ni Makolon kanu Ala k'a n'a cɛ kanu Mama Saro ko k'aw fo kosɛbɛ ko nin b'ale hakili jigin so la hakili taara kojugu a miiriya taara ko k'aw fo fana kosɛbɛ nin ye Ketakɛ ye ale ko ka Sunjata ni donsow sigira cogo min na ko k'u ɲɛfɔ mais o tɛ bi ye an bɛ kuma di mɔgɔ saba ma an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ n'a ye hɛrɛ tilenna allo oui Madu Cɛ kuma b'i bolo tɔɔrɔ si tɛ radio min b'i kɛrɛfɛ i b'a faga an tulo b'i la oui ma min ye Soloma denw ye kabini Solomaden tagatɔla sigili la fajiri da fɛ u bɛ peri dɔ tobi ka d'u ma an b'a fɔ ma ko cɛfarinba a ka kalama a tɛ kule k'a fɔ si wa i bolo tɛ dongo fila kɛ a donni bolo ka tila k'i bolo bɔ i t'o kɛ o ye kelen ye filanan ni denmisɛnninw fitinin sigira i t'a sɔrɔ u ka sebili dɔw bɛ yen docteur yɛrɛ Fode Musa Siri yɛrɛ b'a dɔn olu ma se donc ni tu kɛr'o la sa k'olu tigɛ donc olu ka lamɔli kɔni tɛ se bilen o bɛ dan sira la o de kama cɛ caman bɛ kɔrɔbaya dɔrɔn fanga bɛrɛ tɛ k'u la a sabanan fana n'i y'a ye i bɛ dɔnniya di mɔgɔ ma o y'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ se ka kuma a tɛ se ka kuma a tɛ se ka foyi o bɛ mun dɔnniya dɔn donc o bɛ lamɔ ten dɔnniya t'a bolo dɔnniya kan ka d'a ma wagati min na a ma se donc ani dɔnniya tɛ mɔ ani lamɔ foyi tɛ mɔ wa min ye tɛgɛ ko jugu ta ye mɔgɔ mɔgɔ nɔgɔ seri kɔnɔ i tɛ se ka juguman k'a tigi la hinɛ bɛ na mɔgɔ mɔgɔ nɔgɔ seri kɔnɔ i tɛ se ka juguman k'a tigi la donc an b'an tɛgɛ ko a mana kɛ cogo o cogo dɔ an nɔgɔ bɛ taa ɲɔgɔn kɔnɔ donc n'an nɔgɔ taara ɲɔgɔn kɔnɔ an hinɛ de bɛ don ɲɔgɔn na an tɛ se ka juguman kɛ ɲɔgɔn na
no be wala la bi be ni ka setini ni ka fer ndiru ne be mi ne banna do me kla ka bolo bi boro na o te bo resti ko ni sin fola min di de ma ti ga ai ja de to be ko singile mi do ere be wul sin e to do ma to ko fara na na nyanga sen chama kwe munu keleme sanga da badin ya iredi ni sanga lamu anga lamu kwe manga lamu tieni mun do no ni anga lamu ti temtanu plus au di bugo tunu ko beke wato temtanu ma sigi we sigi santan duru santan wolo la santan sigi mun sigi da doro ba mu so be duma me ibolo ko bali ebe na ngam tula foi do hali ne lo tira no anga afamuna kaka kuma laban cɛmisɛnni ma bolo ko o ka muso ko tɛ daminɛ joona dɛ i b'i maloya a k'i cɛya bɔ k'o yir'o la o yɛrɛ tɛ na sɔn yɛrɛ ko k'i bɛ guwaramugutigi la waati a b'a fɔ k'i bilakoro kasa ngorongoro kasa bɛ bɔ o tɛ sɔn a tɛ sɔn ayi donc o bɛ a b'a to cɛmisɛnninw b'u ka cɛya matarafa a bɛ mɛn u bolo u bɛ maloya n'a ye tant que n'u ma sigi nɛgɛkɔrɔ u tɛ se k'u ma don npogotigininw na aw yɛrɛ b'a ka temps kɛ fadenya bɛ i n'olu de cɛ parce que n'aw bɔra fɛrɛ la don o don o npogotigiw tɛ sɔn ka bɔ n'u bɔra a b'u bugɔ komi u ye min da u kan u bɛ ka lagosi min fɔ a bɛ digi aw la o de bɛ ka min fɔ can don donc olu bɛ musoya gulo la ka taa nka aw bɛ yɔrɔ min na fɛn min bɛ ka fɔ ma o ye can de ye o b'a sɔrɔ kokɔlɔ ni kaja dɔrɔn de b'aw la o kokɔlɔ ni kokɔlɔ npogo o b'a sɔrɔ npogo de b'i la npogo qualité ye fila ye a bɛ fɔ dɔ ma ko kokɔlɔ a bɛ fɔ dɔ ma ko kaja nka bɛɛ ye npogo ye n'Ala sɔnna i y'a faamu dɛ nɛgɛjuru ye 20 fu 11 Makoro ka kɛnɛ don Fode Musa Sidibe ani Modibo Traoré Kolokani a tulo b'i la yɛrɛ tilenna allo man ce kuma b'i bolo an tulo b'i la Konate Yusuf do ka bɔ Sigiri Yusuf Konate Sigirinkaw ka bɔ Stratura an tulo b'i la ne b'a ka émission lamɛn Canal fɛ quoi i dan sɔgɔ ni ko bon tiɲɛ yɛrɛ la tɔnɔ Lamini ne y'i kanu ne wala a ka émission ka di ne yɛrɛ de a diyara n ye Ala ka kanu to awɔ amina rabi a diyara n ye ne n ka cɛkɔrɔba fo so kɔnɔ bi bamanan walidu Yakuba Konate Dozoba don k'a dansɔgɔ awɔ o ye Mibo Fabilen denkɛ ye yɔrɔ jumɛn denkɛ Mibo Fabilen denkɛ Mibo Fabilen denkɛ an ka dan ko a yɛrɛ denkɛ ne mais ne bɛ fɔ Laginɛ a denkɛ ye quoi awɔ e Konate ba i bɛ n ka foli fɔ ba ye kosɛbɛ Kolokani Modibo don n'a sɔnna a b'a mɛn ne b'i ka foli fɔ yan na Modibo Ala sɔnna ma i Konate aw dan sɔgɔ tɔnɔ Lamini ka ko ka di ne yɛrɛ wala a diyara n ye kosɛbɛ Konate merci beaucoup a diyara n ye an b'i fo kosɛbɛ k'an bɛ Sigirinkaw bɛɛ lajɛlen fo nɛgɛjuru ye 21 fu 11 an bɛ dankun na an ka worobilen ani an ka sɛ b'an bolo nka an m'an sonsori fɔlɔ dɛ ɔhɔ yɛrɛ tilenna somɔgɔw bɛ di tɔɔrɔ si tɛ kuma b'i bolo o bɛ t'a la ayi baasi t'an na o ka foli bɛ Modibo ye dansɔgɔ ni Sidibe ni ko mais ne tun bɛ fɛ ka sini dɔ f'u ɲɛna u da don n ko tɔgɔ la dɔɔnin n ka tɔgɔ Filimandenw minnu k'u bolo Gakɔrɔ k'u b'a fɔ tan n ko tɔgɔ fɔ dɔɔnin fɔ n ko tɔgɔ kan sinon u bɛ ka minnu fɔ u bɛ ka hakili jigin so la tiɲɛ yɛrɛ la u bɛ ka hakili jigin u bɛ ka mun fɔ a bɛɛ tiɲɛ Filimandenw n'i donna Gakɔrɔ yɛrɛ n ko ni fɛn o fɛn nana di i kelen ma a bɛ minɛ ka di tila bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ n'a ka mɔgɔ nana ni fɛn o fɛn Gakɔrɔ k'i hinɛ n'u y'i hinɛ minɛ ka nin fɛn o fɛn a bɛ minɛ ka tila bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ kɛ mun de la o kɔrɔ ye mun de ye bon a bɛ kelenya de jira toujours a bɛ kelenya kelen de fɔ c'est à dire spécialisme quoi a b'o de a bɛ fɔ k'o de don mɔgɔw kunkolo la quoi i m'a ye bon a ka tɛ guro k'i b'i da fa i kɔrɔma ɲɔgɔn na tugu dɔrɔn ou bien kuma bɔlen dɔ bɛ n'i y'o fɔ i to Gakɔrɔ a ti b'i da bilen bon nɛni ninnu bɛɛ tɛ o kelen la o tɛ se ka b'i da o waati
mais ne kun bɛ fɛ ka mun f'u ye ko u da don ko tɔgɔ la dɔɔni k'a fɔ an y'o dɔ faamu la ko tɔgɔ n t'a dɔn n'u b'a faamu. Modibo ko tɔgɔ ye mun de ye? Ko tɔgɔ ni c'est-à-dire bamanankan yɔrɔ n'u fɔ cogo dɔn kɔsɔmara dɔ quoi. Wasamba voilà dɔw ko wasamba dɔw ko kɔsɔmara. Wasamba an tun bɛna s'a ma o ye i n'a fɔ ni solomadenw u kan ka tile joli de kɛ u ka sɔrɔ ka bɔ ka taa wasamba fɔ. Wasamba tɛ filen tigɛlen ninnu de ye wa? Wasamba u bɛ tile joli de kɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka bɔ? Sugu fila de don. An ka wasamba ni aw bɔra aw bolo kora kabini jɛkɛnɛ nɔ belebeleba ninnu bɛ ta ka taa nɔfɛ aw kɔrɔmamɔgɔ o b'a sɔrɔ file fana b'a la donc aw kɔrɔmamɔgɔ i komi hali aw falamɔgɔ bɛ se ka yala o bɛ solomaniden hakɛ min bɛ jɛ kɔnɔ o nkɔsɔmara hakɛ de bɛ taa mais dina aw natɔ ka bɔ jɛ kɔnɔ n'aw bɛna fɛɛrɛ la sisan ni dugutigi bɛna dugawu k'aw ye o nkɔsɔmara nin o de bɛ fɔ ngo o b'a sɔrɔ tile fiyɛla bɛ ɲɛfɛ ka bolokodenw dɔw kan donc nkɔsɔmaratigiw bɛ ɲɛfɛ ka taga ayiwa fo ka taa fɛɛrɛ lɔ ten donc kabini o don e solomandenlama ye i bɛ nkɔsɔmara fɔ cogo jateminɛ hali ni kɛmɛ don a bɛɛ de bɛ fɔ ɲɔgɔn fɛ k'a jigin ɲɔgɔn fɛ k'a yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ donc aw bɛ taa fɛɛrɛ lɔ k'a kan n'aw bɔra fɛɛrɛ lɔ sisan aw ma taa ga kɔrɔ aw bɛɛ ka nkɔsɔmara bɛ don a bolo karisa nin ye ta ye karisa nin ye ta ye nka o b'a sɔrɔ o ye aw kɔrɔmamɔgɔw ka nkɔsɔmaraw ye parce que olu tɛ se k'aw bada quoi nka i komi nkɔsɔmara kunnani fana bɛ se ka yala i bɛ se ka kɛ hali ni masalamɔgɔ dɔ ka nkɔsɔmara ye fo cɛkɔrɔba dɔ bɛ na a ye ko bi ma nin kɛ dɛ nin nkɔsɔmara ye depuis ni e ba ma furu n'a nin kɛ tan a nɔ de filɛ nin ye o bɛɛ fana bɛ se ka yala i komi nka o tɛ bali e ta waati i fana bɛ dɔ de bila ka fara kan parce que toujours mɔgɔw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ dɔ ka ca ni dɔ ye donc mɔgɔ kɔni tɛ don ka sɔrɔ kɔrɔlen ten ni bi tɛ quoi mais dina n'aw donna ten a bɛ se ka tile 15 jate kɛ aw tɛ nkɔsɔmara fɔ foyi fitinin dɔ de bɛ bila ka d'aw ma i bɛ taa sɔrɔ o nɔrɔlen don aw ka bloc la n'i bɛ taa bana kɔ i bɛ taa n'o de ye bon ni tile 15 tɛmɛna k'a daminɛ tile 20 aw bɛ sɔrɔ ka nkɔsɔmara fɔli daminɛ wulada joona fɛ ani sɔgɔmada joona fajiri a bɛ soli ka mɔgɔw kunu o b'a sɔrɔ tilefɔla kun tɛ dɛ mais dɔ de bɛ choisi k'o kɛ karisa e bɛ kɛ tilefɔla de ye ale bɛ dɔnkili min da tile la bolokodenw fana b'a lamɛn ni nkɔsɔmara ye a n'u dabara la donc u bɛ belebeleba in fɔ ɲɔgɔn fɛ. Modibo an garisɛgɛ bɛ se ka don o dɔnkili dɔ la bi wa? Bon fɔ ni i jija dɛ a ma nɔgɔn jija a bɛ ɲɛnafin bɔ mɔgɔw la a ma nɔgɔn an ka taa fɛ bon ni o nkɔsɔmara n'a bɛ fɔ filetigi b'a fɔ ani wula den maalu ani wula sele ani wula den maalu ani wula sele bon o y'a dɔnkili sumamɔ ye quoi donc tile bɛ ka nin fɔ mais bolokodenw fana b'a lamɛn nkɔsɔmara bɛ ka fɔ ka kɛɲɛ n'a ye y'a faamu dɛ kɔcɔ kicɔ donc n'i y'a sama tasa la i b'a ci ka jigin i b'a munumunu ka cun ka se a b'a an ta fɛ kɔcɔ kicɔ e ka dɔnkili la kɔcɔ kicɔ den maalu wula sele o ye e b'o de futɔ ye sisan y'a faamu dɛ i bɛ ka file ja sa a bɛ ka file ja sa n'a kan ka ja sa o b'a sɔrɔ file bɛ file fɛɛrɛ sigi jɔmɛ kɛrɛfɛ donc aw fana bɛ jɔ kɔrɔkunda min bɛ min ye a bɛ se ka kɛ bolokoden bɛɛ bɛ se ka diɲɛ numukɛ fana kɔ n'o b'a la e ka kɛ tile fiyɛla ye parce que toujours numu de ye ɲɛmaa ye donc ale de ka teli ka tile kala parce que hali n'aw bɛ taa mɔgɔw ka bonya barika da i bɛ taa ka taa sɔrɔ sisan an bɛ jelibugu dubansana mais e tonton lamini bɛna anw fana ni kiniminan kelen ye an bɛ taa kiniminan ni mɔndɔn ni nkɔsɔmara ni tile ye donc depuis n'an bɛ se kɔnɔba yɔrɔ la an bɛ nkɔsɔmara ta lamini e yɛrɛ b'a fɔ i muso ye a ye minɛnw ta ka bɔ yen nin ye dubansana solomadenw nɔtɔ don foli la i y'a faamu dɛ donc fɛn fɛn taara ni kiniminan kelen ye kosɛbɛ a bɛ taa bɛɛ nin bɛɛ bɛ fo nin bɛɛ ka bonya bɛ lasegin kosɛbɛ i y'a faamu dɛ a bɛ taa fɔ dugu ni dugu mais a kɔni tɛ taa dugu la fiyewu ni nkɔsɔmara belebeleba in t'aw bolo donc o kɛnɛya mana sisan o b'a sɔrɔ kɛnɛya nana a nkɔsɔmara fitinin aw bɛ taa ka taa sira da mɔgɔw ɲɛ sisan n'aw taara sira da i bɛ se ka taa sɔrɔ an bɛ se ka tonton lamini ka kongoro nin mina donsokɛ kɔni tɛ se ka nin mili ye k'ale an bɛ taa nin bila sira da la ka taa dogo tu la n'an taara dogo tu la dɔrɔn o b'a sɔrɔ nkɔsɔmara fitinin nin de b'an bolo
donc ale bina si kunguru ni mo dɔrɔn ale b'a ta ale b'a ta dɔrɔn k'ale b'i kɔ don dɔrɔn an bɛ sin ka bɔ ka kosomara an b'a fɔ a y'a ta a y'a ta cɔ a y'a bila cɔ a y'a ta bon an bɛ se ka dan mo a b'a fɔ aw fɛrɛla mɔ dɛ donc ale b'a di ayiwa k'a ka danga da kan k'a ka danga da kan o b'i n'a fɔ a tɛ se ka di n'a ma wari di k'a ka danka da kan min kan ka da kan d'accord y'a faamu dɛ nka ni kɛɲɛna ni donsokɛ yɛrɛ fana yɛrɛ ye a fɛn sugu dɔw bɛ yen n'i y'a bila n'a kɛɲɛna ni donso subaga ye a bɛna ta ka taa n'a aw bɛ fili aw birilen mɔgɔ t'a ta dɛ parce que o y'a sɔrɔ ale taara n'a mɛnna nka aw si tɛ bɔ a kalama a ja de bɛ yen ayi a ja yɛrɛ tɛ bilen mais comme a tɛ se ka taa n'i ma biri nɛgɛsotigi nana tɛmɛ ou bien mototigi nana tɛmɛ a ma biri a ma jɔ e min biri ma a b'o de ɲini sisan sa n'a mɛnna ni mɔgɔ ta ka taa an bɛ se k'a fɔ tonton Lamini yɛrɛ ka garijɛgɛ man di parce que an y'ale de ka kile minɛ ka na nka kabini dugu jɛra a ka kile ta ka taa o y'a sɔrɔ a taara a mɛnna o ye d'accord donc n'aw bɔra sa yɛrɛ ɲini fana b'o la tun quoi parce que o ma kɛ fɛn ɲɛnama ye bugɔli n'a da kan kɔrɔtɔw ɲɛ b'a kɔnɔ o Bamako laman de ye warimisɛn ye sisan o de ye warimisɛn ye ou bien wari bi ye ka portefeuille da ka sin ka 200 ou bien 1000 kunin bɔ awɔ ma fiyara ça c'est n'a pas géré non mɔgɔ b'a ta i nana dɔrɔn i bɛ gauche filɛ i bɛ droite filɛ i y'i biri dɔrɔn i mako taara comme an balima ko ko Nkosomara ko ka da la dɔɔni bon ninnu yɔrɔw kɔni de ye o a faamuna minnu bɛ se ka faamuya yɔrɔnin kelen kɔnɔ n'Ala sɔnna sagotigi Ala ye nɛgɛjuru ye 21 fonifu 11 makoro ka kɛnɛ don an tulobila an bɛ dankun na nka soloma bulon ka sira fɛ yɛrɛ tilenna man ce kuma b'i bolo nba comme a bɛ nin kuma min na ne ka ɲi kosɛbɛ parce que an yɛrɛ kufa la ni dalaka nana mɔniw ni fɛriw n'an y'a mɛn a fɛnw ma to ne ma gɔn n'an ye tile mɔni basi olu bɛ fara ɲɔgɔn kan so ani kini olu bɛ fara ɲɔgɔn kan ani sɔw k'a ɲagami ɲɔgɔn na o tuma n'o kɛra tuma min na k'a birisa ɲɔgɔn na tan k'a birisa ɲɔgɔn na talen dɔ ele fana m'a seli e m'a bina bina ka na mina tila mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ bolokode a bɛɛ ɲagami ɲɔgɔn na bolokode bɛɛ ka mina fo i ka sa a tɛ se ka boli dati t'a dun n'i m'o dun mɔgɔ da i kan a tɛ se ka jugu mais o bɔlen kɔ ye sirabara de tun bɛ bila bolokode kun kosɛbɛ jumɛn tun bɛ dilan sirabara d'accord peut-être oui o kun ye mun ye maakɔrɔba bonya ni a ye maakɔrɔba fɛn fɛn natɔ ye mètre 50 mètre 70 a bɛ boli k'o de kosɛbɛ a sirabara juru la a b'a min o a t'a min o t'a la an ta n'a ye bonya bonya kama bon nin ne bɔra ko in na o ye ko in lamandi bilen koyi a ma nɔgɔn a bɛ ɲa ko mana tiɲɛ cogo cogo tant que ni mɔgɔ kelen sɔnna a dilanni ma mɔgɔ kelen ka sɔnni bɛ mɔgɔ 100 la tugu a kɔ ayiwa bon n'a ko ten dɔ sinon bolokoden yɛrɛ den ka den boloko ka da muso kɔrɔ cɛkɔrɔba ye min fɔ tiɲɛ de dɛ a ma nɔgɔn dɛ a lagosira o hali furabulu minnu bɛ kɛ quoi joli jiri o de tun dugu ko ni muso y'o ye dɔrɔn k'i tɛ den sɔrɔ awɔ numukɛ b'a dɔn karisa den bɛ cɛya karisa tɛ den caman sɔrɔ voilà bolokoli ninnu bɛ nin bɛɛ dɔn a bɛ se k'a furakɛ o bɛ dɔn kabini cɛya la o kɛnɛkanko don an b'a ye sisan denmisɛnnin san 15 san 25 bɛɛ bɛ furakisɛ kan a bɛɛ lagosilen don dara tɛ o daraw baw kɔrɔ n'a a joli de ye voilà lagosi bɛna cogo bɛɛ la lagosi de bɛna na bon de b'a bila yan nɔ ɲɛna kojugu diyara n ye Lamini k'a ka kuma sɔn ji la muso dɔ y'an wele k'a fɔ an ɲɛna ko furusa caya ko an bɛ taa ɲini yɔrɔ jan ko yɔrɔ jan ko tɛ ani muso bɛ s'u cɛw la bi ko an bɛ taa ɲini yɔrɔ jan ko tɛ ko a bɛɛ bɛ cɛya in de bolo kosɛbɛ ni e cɛ min tɛ se ka cɛya labato cɛnimusoya labato a ɲɛma e bɛ se ka jama muso kunna cogo di e bɛ se ka hali a fɔ muso ye nin kɛ tan wa nin kɛ tan a k'a to la wa
ka tugu e gundo de b'a bolo e bi siran ɲɛ a kana bɔ n'o de ye kɛnɛma a b'i dɔn kojugu a b'e dɔn n'a ye fɛn o fɛn kɛ e bi sɔn o ma hali n'a ye ba neni e b'i makun parce que n'i ko k'i bi jama kunna a b'i lebu o lebu kosɔn i b'i makun ni o ma ku mɔgɔ min na e de bɛ furu sa muso b'a furu sa parce que cɛ tɛ ko la a tɛ se ka ko laban donc k'an k'o jate minɛ an k'o fɔ nin bɛɛ de bɛ boloko joona in nɔfɛ a tɛ se ka ko laban tɛ Fode bɛ k'a fɔ cogo min na Sidibe a tɛ tɛmɛ o kan muso nakun ye furu ka cɛ ka muso ka furu cɛ ma sisan furu kun dɔ de b'a la o muso bɛ bɔ la femme est muso ye aventurier fɔlɔ de diɲɛnatigɛ la muso bi bɔ a fa kan ka bɔ a ba kan ka bɔ a kɔrɔ kan ka bɔ a dɔgɔ kan ka bɔ a ka hɛrɛ cɛ ma fa bɛ s'a kɔrɔ ba bɛ s'a kɔrɔ mɔgɔ si m'a lafile a bɛ balo sɔrɔ a bɛ fɛrɛbɔ sɔrɔ ka taa tugu nin kamalen in de kɔ mɔgɔ wɛrɛ ka du kɔnɔ yen dumuni kɛcogo n'ale ka dumuni kɛcogo tɛ fɛn sugu kelen ye yen mɔgɔw hakilina n'ale yɛrɛ baramɔgɔw hakilina tɛ fɛn sugu kelen ye a b'o bɛɛ ta ka fara kan k'a k'i ɲuni nin bɛɛ ye a bɛ fɔ de la k'a fɔ ko muso ye aventurière fɔlɔ de diɲɛnatigɛ la mɔgɔ min fɔlɔ tagamana ka bɔ a ka so ka taa tunga fɛ o ye muso de ye ala y'o lawuli fɛn dɔ de kama a bɛ taa fɛn min nɔfɛ tunga fɛ n'a b'o sɔrɔ a ka so a tɛ taa mais sɔrɔcogo t'a la so o de y'a to f'a ka bɔ o ye ala ka di de ye o ye ala ka kɛ maya sanuman don a ka ɲi n'a taara o nɔfɛ n'a ma o sɔrɔ a diya la a b'a ɲini ka dɛmɛ kɛ walasa a k'o sɔrɔ n'a m'o sɔrɔ a b'a ɲini a goya la n'a m'a sɔrɔ sira dalen don a ma k'a k'a yɛrɛ bɔ o kɔnɔ a kana na taa ko kɛ a man kan ka min kɛ ka don ala tanamako la o ye dilan de bon n'i y'a ye an sigilen nin y'an dɔgɔkun 3 ye an mercredi kun 3 ye an bɛ cɛya kuma fɔ sigi nɛgɛkɔrɔ kuma fɔ daladiya tɛ ko an bɛ ka mɔgɔw bɔ kunpan na ko ka mɔgɔw hakili jigin fɛn dɔ la hakili jigin ko tɛ mɔgɔw bi sunɔgɔ la cɛw y'u yɛrɛ to dutigiw y'u yɛrɛ to furumusow bolo furumusow bɛ dutigiw nɛgɛ ka d'u bila décision dɔ de tali la min man ɲi den nin ma den nin tɔɲɔna e bi ka taa den nin sigi nɛgɛkɔrɔ a bangeli dɔgɔkun 2 a bangeli dɔgɔkun 3 a kalo 1 na ko non ko n bɛ taa sigi nɛgɛkɔrɔ ko walasa a kana digi a la i y'a ka diɲɛnatigɛ de tiɲɛ k'a don bɔgɔ la i y'a don bɔgɔ la den nin mana ɲɛnamaya a ka si dɔ sɔrɔ san 7 san 10 a sigili nɛgɛkɔrɔ o wagati la o de dakada la a sigili nɛgɛkɔrɔ a dɔgɔkun 2 dɔgɔkun 3 kalo 1 na ko non ko parce que k'a man ka diga la a man ka diga la tɛ o i y'a la gosi i y'a la tiɲɛ i y'a ka cɛya nɔɔni i y'a bila ko la ka diɲɛnatigɛ kɔnɔ a man ka ko min kɛ n'o ye furakisɛ ta ye don o don a bɛ furakisɛ ta la don o don a bɛ boli la ne ko nin yirisu in ne ko ni ye nin mɛn a bɛ fisaya cɛya ma wa ale bɛ k'a yɛrɛ ɲini de donc i ye den ni mako sa i wolo den ni mako sa e ko non ko tile 1 tile 2 dimi ko kana den sɔrɔ n'a kɔrɔbayara mais i bɛ k'a ka diɲɛnatigɛ de nɔɔni kuma in b'a o yɔrɔ de kan an b'o de nɔfɛ i denkɛ ka kurusi jala i y'a la gosi i y'a tiɲɛ depuis a denyɛrɛni depuis a bɛ berso kɔnɔ e musow e cɛw kosɛbɛ a y'a bɔ cɛya la aw den bɔ cɛya de la depuis o yɔrɔnin o la ye a y'a ka ko bɛɛ la tiɲɛ a muso bɛ suru cɛ la a muso bɛ du mara kɛ a bɛ du mara jagoya a muso bɛ diɲɛnatigɛ ko bɛɛ da k'a tɛ se ka kuma ayi a muso bɛ ko bɛɛ kɛ a muso bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ den ta ka n'a d'a ma e bɛ se ka mun de fɔ e de nɔ don e de y'a ka kurusi gosi i bɛ taa sɔrɔ yɛrɛ bɛ sara e sara a mɛnna yɛrɛ i y'i den to ɲɛnama muso bɛ nini e den tɛ se ka kuma ko non ko n den kɛra fugaden mais i den tɛna se k'a f'i ɲɛna min b'ale ka kurusi la tɛna se k'a f'i ɲɛna mais ka sɔrɔ e yɛrɛ de nɔ don e muso in de nɔ don i ka don dɔ la manamana décision ni dɔrɔn nin fɛn min filɛ nin ye a bɛ hali muso sɔrɔ a bɛ hali muso sɔrɔ cɛ dɔrɔn tɛ dɛ hali muso i y'a faamu dɛ parce que n'i y'a mɛn ko nege pasa dɔ de don i y'a faamu dɛ cɛbakɔrɔ ni pasa fara cogo dɔ la nege bɛ taa i y'a faamu dɛ
i n'a fɔ ko e muso ko a bɛ ko kura la sisan n'a e muso tɛ ko kura la o pasa de tɛ yen pasa kɛnɛya tɛ yen i y'a faamu dɛ o bɛ cogo o cogo musobakɔrɔ ni pasa fara cogo dɔrɔn nege de tɛ yen e b'a fɔ ko ne cɛ yɛrɛ mago tɛ na a mago b'e la koyi mais nege de tɛ yen Modibo Fode Musa Sidibe a da sele filɛ kuma dɔ ma ne tuguni n'an ko k'an bɛ an sonsori dankun na yan an bɛ kalo 7 kɛ n da mɛ nin kuma in na nege ko kuma nin n da mɛ nin kuma in na n ka lakɔlɔsi numukɛni da ka kɛ n ka lakɔlɔsi mais ne y'a f'i ɲɛna ko dankun ne y'a fɔ aw ɲɛna yan ko an bɛ dankun na an bɛ mɛn dankun na dɛ an bɛ san 7 kɛ dankun na ko dankun kabakurun 1 kɔrɔta o 1 kɔrɔta i b'i san 1 k'a kuma la a filɛ ka nege ko min fɔ dankun na solima bulon kɔnɔ nin problème de bɛ Bamako du bɛɛ kɔnɔ ka taa cɛ nege tɛ muso la muso nege tɛ cɛ la du kɔnɔ nka n'u bɔra u bɛ taa walitaw nege minɛ cɛ muso b'a bolo a muso nege t'a la a b'a nege ɲini a t'a sɔrɔ muso cɛ b'a bolo so kɔnɔ a nege t'a la a b'a ɲini cɛ nege ka don a la a t'a sɔrɔ ninnu b'u da dilan ka san 1 san 2 san 3 kɛ nege tɛ u kɛlɛlen tɛ dɛ mankan ka di nasɔngɔ bɛ di tobili bɛ kɛ fini kura bi san u bɛ yɛlɛ u b'u tɛgɛ ci ɲɔgɔn tɛgɛ u bɛ taa mais min ye dilanna ko ye o tɛ mais ni cɛ bɔra a mana muso kura ye dɔrɔn nege bɛ wuli yɔrɔnin kelen tɛ wuli a bɛ k'a kɔnɔ k'a fɔ k'a muso kɛlen bɛ k'a baara de ko walasa nege kana don a la an bɛ dan yan Fode Musa mɔgɔ kelen fo Modibo mɔgɔ kelen fo n bɛ foli ci a ka hakili to a la dɛ an bɛ nin kuma in fɔ ni furamugu mana kɛ dankun na min bɛ se k'a to ko negew ka wuli furusow kɔnɔna la furuw ka diya bɛnkan ka sabati denmisɛnninw ka hɛrɛ sɔrɔ furumuso ka hɛrɛ sɔrɔ furucɛ ka hɛrɛ sɔrɔ negeko in de don an bɛ ɲininkali kɛ dankun na n'an bɔra ni min ye sini dɔgɔkun wɛrɛ an b'o da ɲɔgɔn o tɛ se ka kɛ ni ɲɔbulɔ ma min dɛ n'an ma min an tɛ kuma Ala ka an m'an da fɔ siramugu donc n bɛ foli lase Wala Karim ma Karim a tɔgɔ ye Di Jabate n ka numukɛni o fana ye n ka numukɛni ye a fana ye a bɛ faamu sigilikɛlaba don a dɔnnen don Mali kɔnɔ kosɛbɛ a baara in na Modibo yɛrɛ b'a dɔn kosɛbɛ Fode Musa i ka numéro di jɔn an bɛ tɛmɛ 76 30 82 33 i bɛ segin a kan 76 30 82 33 76 30 82 33 o ye Fode Musa ka numéro ye Modibo mɔgɔ kelen fo dakurunya kelen no ko donso den n'a ba k'u bɛɛ fo ko ɲuman dɔn n'Ala sɔnna n karamɔgɔkɛ n'o ye Yɔrɔ Sidibe n'Ala sɔnna ni fa ma min ɲɔ gɔngɔnduru k'i dɔrɔn labɛn dugu ma o ye tiɲɛ n'i y'a ye pangaturu la ala ni Yɔrɔ Sidibe n'Ala sɔnna ma ko sira fɛ n'Ala sɔnna ko donso a ɲamɔtɔ dankun na awɔ an ka bi dankun an ma sigi dɛ an n'an ka sɛ n'an ka wurubilen sigitɔ filɛ nin donc a tɛ taa n'a ye an bɛ dulɔma sɔrɔ o ne y'a fɔ i ka taa Jikɔrɔ ni para Mamadu Sila i ka numéro di joona bi tɛmɛ 76 i ka numéro ye 76 12 63 84 i bi segin a kan 76 12 63 84 Modibo yɛrɛ ye cɛ ye min bi cɛw sigi nɛgɛkɔrɔ kuma fɔlen filɛ de ye cɛkɔrɔbaw kɔni bɛ an ci an bɛ hakɛto ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ni kuma bɔra n'a digira mɔgɔ min na o ka hakɛto a kan bɛn Tonton Lamini a bɛra ko ɲuman kɛ Tonton Lamini a yɛrɛ ko ɲuman kɛ Tonton Lamini Lamin Gledo Lamini jo